foli bila Seri Fila télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa sɔgɔlen bɛ Seri Fila télé la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin ye aw ka jɛmukan kɛnɛ sigilen sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ débat sans langue de bois taa ni ka segin tɛ kuma min na kare o kare ni nin wagati sera Seri Fila télé jabaranin kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka barosigi kɛ barosigi min kɔnɔna na an bɛ wele bila maa hakili juru carinenw ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye u ka jamana kunkanko kibaruya la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na bi marisi kalo tile 29 an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka sama foli kɛ min ye Seri Fila télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na k'a fɔ ala k'an ka seliw cɛ ala k'an haminako nɔgɔya wa ala ka ɲinifɛnw kɛ sɛnɛfɛn ye donc an bɛ sira fɛn min ye ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi o ma wa ala ka aw ni aw bɛɛ lajɛlen kɛ a jinɛ kɔnɔ mɔgɔ ye ni ala sɔnna ma ala ka laɲini kɔnɔna na o la an y'a fɔ aw la cogoya min na bi karidonya na an kɛlen don ka wele bila maaba 4 ma wa maa 3 sera ka kɛnɛ lasɔrɔ nin wagatinin na maa fɔlɔ o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mohamed Sise leader d'opinion don ale bɛ an ka kɛnɛ kan an wele bila ma nana an ka wele jaabi vraiment an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mohamed i ni su folikan jumɛn de bolo ka se Seri Fila filɛbagaw ma ka foli di Seri Fila TV mɔgɔw ma ka foli di n tɔɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ pour que ka baro in kɛ ka foli di an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ ma. Ok ni Mohamed Sise o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa filanan o fana tɛ maa dogolen Seri Fila télé jabaranin kan Nutogo i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Seri Fila télé filɛbagaw ma. K'i fo k'i barikada maa o maa nin waati in kɔnɔna na ni o bɛ an filɛ la ka bɛɛ don kiramantɔn na ni ye bɛɛ don kiramantɔn na n ka foli la bɛ se bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tabali in kan pour que an ka se ka na adamadenya baro dɔw kɛ min kɛra anw ɲɛna an b'a mɛn min kɛra waati in kɔnɔna na ka taa waati tɛmɛnlen kɔnɔna na an ka se ka hakilina di o kɔnɔna na ka bɛɛ don kiramantɔn na k'a fɔ bɛɛ ma bonsoir a bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Merci o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye maa sabanan o ye Mahamani Mariko a fana tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔna na kosɛbɛ donc a fana b'an ka kɔsɔ kɔnɔ Mahamani Mariko i ni su folikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Seri Fila télé filɛbagaw ma. Infiré n b'i yɛrɛ fo n b'i ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka Seri Fila direction bɛɛ lajɛlen fo ka i y'a kuma min fɔ kuma daminɛ la ka tasibila kɛ kaloba in kalo lahɔrɔmaba in kama an cɛɲɔgɔn n'an balima minnu nin di Maliko la n'u bɛ wele ko martyr je pense que an da bɛna don a kuma la nin kalo in olu ka kalo ye an bɛ tasibila k'u ye k'a yir'u k'a fɔ u bɛ min di ko min na olu tɛ yan bi an se fana n'an dama ye min ye n'an y'u layidu taw ye an b'o kɛ pour que Mali bɛ se ka jɔ bɛɛ lajɛlen da bɛ don Mali min na an bɛ se k'o jɔ cogoya min na. Ok, merci Mohamed Mariko an ka maa 4 na o ye Solomani Kulibali donc ale de ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ bi su in na ko a kɛ to ɲini kɛ limanaw fɛ nin wagatinin na donc ale ma se ka se kɛnɛ kan nka o ta bali an y'a fɔ aw la cogoya min na bi jɛmukan a bɛna boli fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la 26 mars ni 26 mars fɔra jamana in kɔnɔna na a dogolen tɛ maa caman na 26 mars 91 26 mars 2026 donc nin ye a san 35 ye min ye an ka jamana kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye a bɛ fɔ fɛn ma ko démocratie ka an donni o kɔnɔna na wa a san 35 in kɔnɔna na a ko nafama kɛra fɛn jumɛn ani a kɔlɔlɔ kɛra fɛn jumɛn ani nafa jumɛn sɔrɔla a ko la dɛ an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na Seri Fila télé jabaranin kan an bɛ direct la nin wagatinin na télé kan wa radio fana la an bɛ direct kan page Facebook an bɛ direct la nin wagatinin na ka fara YouTube fana kan an bɛ direct la nin fana o bɛɛ lajɛlen na wa ni o si m'i bɔ i da i bɛ se ka min ye i ka téléphone ta ka Seri Fila application sigi a kan dɔrɔn donc directement i bɛ an sɔrɔ direct la a bɛɛ kɛ kun de min b'a to aw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔna na k'a to aw sigiyɔrɔ la lafiya o kɔnɔna na min ye n tɔɲɔgɔn Dawuda Tarawele Bokele a ma kɛnɛ lasɔrɔ bi su in na nka ni ala sɔnna a ma don a kun nata a bɛ a sɔrɔ kɛnɛ kan nɔ an bɛ continuer ni jɛmu tɔ ye min b'a to aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ baro o kɔnɔna na o la o b'a to min na n ka ɲininkali fɔlɔ la min na Mohamed Sise fanfɛla la Mohamed 26 mars 91 a bɛ mun de kofɔ fɛn sugu jumɛn de don. Ni ce ka foli la 26 mars kɔni ne bolo 26 mars nana laɲini dɔ kɔnɔ a la waati jamanaden bɛɛ ka laɲini kɔnɔ i kɛra ekɔliden o i kɛra bolola baarakɛla i kɛra service baarakɛla o
i kɛra ekɔli karamɔgɔ ye a wagati la maliyɛnw y'a ɲini ka yɛlɛma don jamana maracogo la politiki bunna kun kan ka se ka politiki dayɛlɛ walasa mara kɔnɔ bɛɛ da ka se ka don a la gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ wagati ka se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ ni hakilina wɛrɛw b'u la k'u hakilina fara tɔw ka hakilina kan walasa jamana ka se ka jɔ gɛlɛya minnu fana bɛ yen n'u tun ye ka hakilina fɔli hakilina ɲuman fɔli ani ka hakilina don jamana maracogo la ka se ka dayɛlɛli kɛ o la ne ye 26 mars ye o de la. Ok. Basi tɛ n bɛ tila ka segin ka n'i ma n'o Togo 26 mars e fana y'a ye cogo di e bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ 26 mars 91 fɛn sugu jumɛn de don an ka jamana kɔnɔ. n b'a fɔ an ye 26 mars kɛ cogo min parce que ne m'a ye a kɛra ne ɲɛna ne y'a kɛbaa dɔ ye donc o kɔnɔna na hakilina n balimakɛ Sise y'a fɔ cogo min hakilina dɔw de tun b'an bolo parce que an tɛna kuma politikimɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ kuma maa min tɔgɔ la min y'anw don kɛlɛ la min y'a to an da donna a la n'o ye ekɔli gɛlɛya ye o don parce que an bɛɛ ani maa caman b'an lamɛnna bi dɔw yɛrɛ o y'a sɔrɔ n ka donc olu bɛ san kelen na dɔw bɛ bi bɔrɔn na dɔw yɛrɛ ma don ekɔli la mais Mali gɛlɛya ekɔli ko fan fɛ n ka taa hakilina min na n'a ye jateminɛ kɛra k'a fɔ anw min yɛrɛ tun bɔra togodaw la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ k'a fɔ k'an bɛna kalan kɛ ekɔlidenw ka gɛlɛya tun ka bon kosɛbɛ o waati nana ka kɛ gɛlɛya dɔ ye an ka karamɔgɔ tun bɛ se ka kalo 7 kɛ o tun tɛ sara Mali lycée bɛɛ jɛlen lycée 27 ɲɔgɔn a tun tɛ tɛmɛ o kan Mali bɛɛ lajɛlen ekɔli belebele min tun bɛ yen ekɔli belebele 7 n'a fɔ ekɔli supérieure ani ekɔli fondamentale tɔ min bɛ a man ca cercle foyi tun tɛ Mali la presque a ka dɔgɔ n'a ma tɛmɛ cercle 2 kan k'a fɔ ko lycée tun bɛ yɔrɔ min ani ekɔliba tun bɛ yɔrɔ min a tɛ yen donc bibliothèque tun tɛ yen internat tun tɛ yen bourse min bɛ di bourse tun ka dɔgɔ donc kalan tun tɛ se ka kɛ internat tun tɛ bibliothèque tun tɛ yen gɛlɛya b'an kan donc anw faralen ɲɔgɔn kan an ye hakili jagabɔ de kɛ o y'a sɔrɔ ekɔli kɔnɔna na parti denmisɛnnin ɲɛmaa dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko INGM parce que o y'a sɔrɔ parti min bɛ a fɔ IDPM a n'a ka musotɔnw n'o ye INFM ye ani INGM tun bɛ ekɔli kɔnɔna na an y'a ɲini ka association dɔ sigi o association de nana kɛlɛ bolo ta an ni mɔgɔw ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛla la tournant na pour an ka se ka kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ 26 mars ka se ka kɛ donc ne ka ye cogo la n hakilina na gɛlɛya min tun b'an anw kan anw nalen o gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ an na cogo min an donna kɛlɛ la anw kɔnɔna de aw ekɔlidenw o don basi tɛ donc Mamani Mariko e fana bɛ mun sɔrɔ ka fara tɔw ta kan i bɔra ka i jɛɲɔgɔn tɔw ka kɔrɔfɔ mɛn sisan nɔ 26 mars 91 n'a fɔra jamana in kɔnɔna na anw maa kura minnu bɛ yen nɔ caman ta a dɔn 26 mars 91 e fana bɛ se ka mun fara tɔw ta kan pour que ka se ka 26 mars yɛrɛ faamuya i kan k'a dɔn k'a fɔ fanga dafiri min kɛra Mali la précisément le 19 novembre 1968 n'o ye Modibo Keyita ka fanga bin kabi o don maa dɔw fana bɛ yen minnu tun bɛ Modibo kɛrɛfɛ minnu tun bɛ Union Soudanaise RDA la k'a fɔ olu tun ka laɲini ye ka Mali taa sira min fɛ olu y'a ye k'a fɔ dankarila o la fanga min nana n'o kɛra surasi fanga ye n'a bɛ fɔ a ma ko binjeni fanga olu caman da bɔ kuma la ka dɔw don kaso la ka dɔw ta ka taa u bila jamana yɔrɔw la min na u tɛ se ka bɔ foyi kalama min na u da tɛ don jamana ko la minnu bolila olu fana y'a fɔ k'a fɔ ani minnu bɛ kɔfɛ munna an t'an organiser ninnu ye dankari min kɛ an ka fanga la an ka se k'an organiser k'an da don fanga la jamana marali sira fɛ donc n'i y'o kulu jateminɛ 26 mars acteurs la o kulu bɛ n'a fɔ minnu tun bɛ revendication politique la kulu filanan minnu tun bɛ revendication sociale la o ye n'i ye baarakɛlaw ka kulu jateminɛ a bɛ fɔ syndicat ma n'a o fangaba tun bɛ minnu na n'a bɛ fɔ a ma ko UNTM olu fana ka laɲini tun bɛ yen parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ kuma dɔ la ekɔli karamɔgɔw dɔrɔn tɛ dɛ baarakɛlaw tun bɛ se ka kalo caman kɛ kalo 6 ni kalo 5
u tɛgɛ ma da u ka kalo sara kan Mali la yan donc n'u y'a kuma fɔ jamana ɲɛmɔgɔ a wagati la min tun bɛ fanga la n'o ye Musa Tarawele a b'a fɔ ko ni maa minnu b'a dɔn u tɛ se ka nin baara in kɛ nin condition na u ka baara bila o kɛra sababu ye Mali école karamɔgɔ jolen caman bɛ yen Mali ye minnu formé ani maa wɛrɛw bɛ yen artistes kundaw ni sira wɛrɛw fɛ minnu taara k'u kɔ don Mali la mais n'i y'a ta k'a jate minɛ mun bɛ denmisɛnninw n'a bɛ fɔ min ma ekɔlidenw mun b'olu da don kɛlɛ la parce que Modibo Keyita bannen a fagalen an bɛ se ka min fɔ mois de mai 1977 précisément 16 mai i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɔra dugu kɔnɔ ka mankan ci k'a fɔ k'u ma sɔn parce que jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dankari min kɛra a la k'a faga ni fagacogo na ma diyaw ye i b'a ye k'a fɔ o fanba tun ye denmisɛnninw ye o denmisɛnnin ninnu olu hakili bɛ kuma jumɛn na Modibo Keyita y'a f'u ye ko jamana in tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninw bɛna jamana in bila bolo min kan donc i b'a ye k'a fɔ depuis o yɔrɔ la mɔgɔw wulila Togo ye kuma min fɔ tan k'a jira k'a fɔ munna anw fana kalansira fɛ an t'an organiser pour que kalanko o bɛ se ka don ba la cogoya min na parce que n'i y'a jateminɛ kalanko a tun tɛ baba la jamana in kɔnɔ dɛ tiɲɛ don an da bɛna don o la mouvement démocratique fana ka failli bɔra kalanko yɔrɔ la mais yanni o ka tiɲɛ André jamana in kɔnɔ yan ne bɛ min f'i ye ne ye CP kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan o CP wagati anw kun ka quartier la n'o ye Sebenikɔrɔ ye Sebenikɔrɔ tun tɛ centre CP bɛ se ka kɛ yɔrɔ min o Sebenikɔrɔ kelen na DEF o tun kɛ yɔrɔ tɛ yen an bɛ bɔ yen an bɛ taa quartier wɛrɛ la n'o ye Jikɔrɔni Para ye k'a f'i ɲɛna k'a fɔ ekɔlidenw hali hakilinaw u kan ka minnu fɔ u kan ka minnu kɛ a kulu t'u bolo n'i tɛ UNGM kɔnɔna la n'o dun ye parti min bɛ jamana kunna i sɔnna o n'i bɛ fɛ ka politique kɛ i bɛ don IDPM de la i ma sɔn n'i bɛ fɛ ka politique kɛ i bɛ don IDPM na donc o de ka démembrement o bolofara o de tun bɛ ekɔlidenw représenté UNGM de tun Union nationale des jeunes du Mali voilà donc o de la n'i y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen u bɛ kuma Mali histoire la u t'a caman dɔn mɔgɔ dɔw ko AEM ko de nana ni politique ye ekɔliso la min ye ka politiki tɔnw i sɔnna i ma sɔn diyagoya la i bɛ don kulu min na i bɛ kulu min kuma fɔ n'o o nana sigi ka ekɔlidenw don la o ani ekɔlidenw k'a ɲini k'u b'u yɛrɛ tɔgɔ la kulu sigi ne bolo sisan nin fila la jumɛn ye politiki tɔn ye ekɔli la donc tuma dɔ la ko mɔgɔw caman bɛ yen ils sont de mauvaise foi u tɛ fɛ fɛnw ka ɲɛfɔ u ɲɛfɔ cogo la donc n'i ye jamana ta k'a lajɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ne tɛ kuma togodaw kan dɛ mɔgɔninfin denmisɛnnin kunda sifin kunda an tun bɛ wari de sara ka télé lajɛ an tun bɛ wari de sara u bɛ vidéo k'a la an b'an sigi k'a lajɛ min ye quartier caman bɛ yen robinet o denw caman ye san 20 sɔrɔ ka sɔrɔ u tɛ robinet dɔn Bamakɔ kɔnɔ yan n'i ye sɔrɔsikanw lajɛ surasikan min tun datugulen don k'a fɔ k'a clôturelen don n'i tun ye surasiw ka tenue lajɛ surasiw wari min bɛ d'u ma n'i y'a lajɛ i tun b'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan vraiment gɛlɛya tun bɛ jamana kɔnɔ André n bɛna fɛn dɔ f'i ye Mali kɔnɔ ka surasikanw ka surasiw kɛ politikimɔgɔ ye diyagoya la coup d'état min kɛra 1968 novembre 68 o de y'o daminɛ n'i bɛ a tɔgɔ ye di UDPM na i bɛ fara jamana nin kan i bɛ fara jamana hɛrɛ ɲininaw kan n'i ko i da t'o la a bɛ fɔ k'i ye siganamɔgɔ ye i bɛ fɛ ka coup d'état kɛ min ka kan ka da i kan o bɛ da i kan o kɛra sababu ye a bɛ fɔ min ma purge ka Mali officier ɲɛnama caman bɛ yen ka dankariw ka vie la min kɛra sababu ye k'an lasegin an kɔ mais min ye k'a fɔ sisan jamana kɔnɔdenw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ min ye liberté maa caman b'a fɔ bi ko liberté tɛ ko ɲɛnama ye parce que u tɛ liberté olu tɛ a dɔn 26 mars kɛlɛ wililen o de la n b'a f'i ye tasibila kan ka kɛ maa minnu y'u nin don a la mais a ma fɔ ko fɛn min kɛra k'a fɛn bɛɛ ɲɛna dɛ a fɛn bɛɛ ma ɲɛ i y'o fana fɔ an da bɛna s'o ma mais min ye k'a fɔ adamadenw u k'u ka liberté sɔrɔ ne bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna yanni n ka da bɔ kuma la Abdul Karim Kamara n'o o tun ye ekɔlidenw ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye parce que ɲɛmɔgɔ dɔ ye parce que yanni AEM ka na UNEM de tun bɛ yen o bɔra k'o faga
k'a sudon a mansaw a teriw maa si t'a dɔn a sudonna yɔrɔ min na o kɔfɛ Mali ɲɛmɔgɔ fɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye min yɛrɛ ye Mali lase indépendance kɛnɛ kan o minɛna a sara condition min na maa si t'a dɔn mais o kɔfɛ mɔgɔw ko nin de bɔ an ka kɛ bilen an k'a lajɛ an ka liberté an k'a lajɛ bɛɛ da ka se ka don jamana kɔnɔ kuma la cogoya min na bɛɛ jɛ fanga sira fɛ o de kɛra sababu ye hali Musa Traoré min ye tɔw bali o la ale jugera. Ok basi donc an bɛ tila ka segin ka n'i ma tuguni Mama ni Mariko hali bi an bɛ to o kɔnɔna na Cissé donc 91 aw bɛɛ da donna la sa ka a walawala k'a fɔ a kun ye fɛn min ye o ye nin a nalen a wagati nin na kow kɛra cogo jumɛn na ani aw y'a ye cogo jumɛn na a nali kɛra hɛrɛ ye wa? Bon a nali kɛra hɛrɛ Mali ma parce que a ye dayɛlɛ caman kɛ comme u y'a fɔ kalan sira kan kɛnɛya sira kan développement sira kan hali démocratie ka se ka kuma n'i ka hakilina ye k'o fara jamanaden dɔw ta kan olu bɛɛ dɔw b'a yɛrɛ ka mɔgɔw tun tɛ se ka kuma fɔlɔ la wa? kuma kun ka gɛlɛn parce que journal kun tɛ yen journal kun ye journal kelen parti kun ye kelen denmisɛnnin jɛkulu kun tɛ yen denmisɛnnin jɛkulu kun ye kelen comme u y'a fɔ cogo min na ne tɛna segin olu ka kumaw kan parce que olu ye yɔrɔ minnu fɔ olu bɛɛ jɛyalen don o ye information ye jamanaden bɛɛ kan ka min dɔn k'a fɔ anw bɛ parce que n'i k'i bɛ kuma bi démocratie kan i b'a daminɛ kunun a daminɛna don min na hakilina minnu tun bɛ yen bon o kɔnɔna la démocratie ko daminɛnen gɛlɛya dɔw nana parce que démocratie yɛrɛ an ye démocratie sɔrɔ cogo min parce que anw m'a miiri k'a sɛbɛn démocratie nana o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu hakiliw dayɛlɛlen don u bɛ démocratie dɔn olu ye a ta an tɛmɛna n'a ye bon gɛlɛya damadɔ minnu donna la o ye démocratie yɛrɛ nana mɔgɔw y'a minɛ cogo min na parce que démocratie yɛrɛ ye fɛn ɲumanba de ye jamana mara fɛɛrɛ de don comme fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ cogo min na démocratie jamana mara fɛɛrɛ mais fɛɛrɛ in bɛ tigɛ jɔnni fɛ fɛɛrɛ in bɛ tigɛ cogo min na ni gɛlɛya bɔra olu de kɔnɔ n'o tɛ hali n'i ye fanga fɔlɔ lajɛ u ye laɲini minnu kɛ ni ye ekɔlidenw ta fan ye a daminɛ internat dayɛlɛla lycée la bourse tun bɛ di universitéw la dɔ farala olu ka sara kan kosɛbɛ fo bi olu sara kelen bɛ yen mais lycée ta ma laban lycée internat ma laban parce que lycée a ye yɔrɔ dɔ fɔ n'i y'a ye hali ekɔlidenw na k'a ye fanga sɔrɔ o ye gɛlɛya min bɛ ekɔliden da la surtout n'i kun bɔra kɔfɛ ka na jatigila t'i la n'i nana Bamakɔ jatigila t'i la cogoya wɛrɛ t'i bolo internat tɛ yen fɛn tɛ yen donc ekɔlidenw wulila n'o hakilinaw de ye ani dɔ bɛna di lycée la bourse bɛna di supérieur la bourse bɛna fara mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ɲana parce que minnu bɛ université la olu ka saraw yɛlɛla a y'a fɔ cogo min ekɔlisow cayara lycéew cayara ekɔlisow cayara kɛnɛya yɛrɛ fana sira fɛ plan décennal de la santé o kɛra programme ɲumanba ye min y'a to dɔgɔtɔrɔsow taara jamana fan bɛɛ donc olu ye démocratie ka baara ɲuman ye ani ka siraw dilan ani ka mɔgɔw yɛrɛ to bila u ka se ka hakilina miiri ka se ka baara kɛ a kɛra art ye o a kɛra kalanyɔrɔ a kɛra recherche o o bɛɛ kɛra o dayɛlɛla jamana kɔnɔ donc démocratie ye fɛn minnu lana n'o ye ɲumanw ye n'o o damadɔ fɔ voilà ka se bi ma mais démocratie yɛrɛ an bɛ baro min kan c'est vrai anw da kan ka don a la parce que an kelen-kelenna bɛɛ 91 anw bɛ denmisɛnninya na an bɛ ekɔlidenya la nka anw ye kɛlɛ in jukɔrɔ anw y'a ɲɛmɔgɔw ye kosɛbɛ mais minnu y'a miiri ka hakilina ta ka a départ fɔlɔ ta olu fana ka ɲi kosɛbɛ démocratie auditi la n'i ma fili a bɛ san 2-3 bɔ
olu adama ɲɛmɔgɔ dɔw kun ye u ye tɔw wele ko l'audit de la démocratie. Moi, j'attendais beaucoup de ça. Na diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que olu de kun bɛ se k'a kɛ. Fiɲɛ jumɛn mun de ɲɛna mun de ma ɲa fiɲɛ jumɛn bɔra a la an kan k'a labɛn cogo di n'o kun kɛra a kɛcogo ɲuman na k'o fɛn bɔ hali an bɛ sira min na a tɔ kun bɛ ɲa ka tɛmɛ a kan hali politiki tɔn ka datuguli bi Madala n'a kun bɛ kɛ parce que a kun bɛ hakilina kura di a kun b'a to jɛngɛjɛngɛni ni faraliw tɛna bɔ politiki bunakun kan. Voilà. Basi da donc non to ko ɲininkali kelen m'o tɛnko ye fɛnɛ la est-ce que 91 kɛra sababu ka démocratie mais a kɛra hɛrɛ malidenw ma wa? Ne tun bɛ fɛ ka miniti 2 ɲɔgɔn di yan n ka hakilina dɔw fɔ parce que ne ye jateminɛ kɛ démocratie nana cogo min parce que fɛn caman bɛ yen maa caman bɛ fɛn dɔ fɔ kalanbolo dɔ bi an bɛ se ka min k'o parce que n'i ye ne yɛrɛ ɲininka c'est que démocratie ka kɛ kɛlɛ ka kɛ a ka se ka gagner a kana gagner a tun b'a anw écoledenw de bolo. Ah bon cogo jumɛn? n b'a ɲɛf'i ye clairement n'i ye jateminɛ kɛ association daminɛnen ka association bila sen na kɛlɛ in kɛlen a daminɛna le 18 octobre 1991 sini de association fɔlɔ sini de association sigila a sigila Falajɛ a président fɔlɔ kɛra mun tagatale association parti tɛ dɛ association an bɔra le 24 octobre 1990 à Korofina Nord là professeur Abdraman Babas Touré o kɛra Adema association filanan association ɲɛmaa ye o tɛ fila ye an bɔra o la le 27 octobre 1990 AIM association sigila Badlabugu kulu sanfɛla la Omar Marko kɛra o secrétaire général ye an bɔra o kɔnɔna na le 10 décembre marche fɔlɔ daminɛna Sénégal association olu ye maa bɔ a bɛ maa ba tan bɔ marche fɔlɔ kɛra marche filanan le 30 décembre n'o ye démocratie ko kuma ye Adema Sénégal ani association filanan sabanan farala ɲɔgɔn n'o ye AIM ye pour ka se ka marche démocratie ko la maa 30 000 personnes olu de bɔra n ka donc ko marche kɛ ba 30 an bɔra o la précisément le 5 janvier 1991 association dɔ créé la Moussa Keita n'a bɛ fɔ n ka ko les fous de la démocratie mɔgɔ fɔlɔ min ye marche kɛ donc olu ka donc olu ka association sigi la fɛngɛ la an bɔra o la le 6 janvier 1991 marche filanan kɛra marche de soutien cette fois-ci jɔn de y'o kɛ Moussa Traoré n'a ka mɔgɔ ni IDPM contre an min ye n ka donc association créé o don patronat ɲɛma Kulubali olu de tun y'a organisé marche in kɔnɔna na f'an ye ɲɔgɔn kunbɛn Badenba yɔrɔ la donc Moussa Bala n ka donc olu de y'a organisé pour soutenir Moussa Traoré et n ka donc l'IDPM le 8 janvier 1991 an ye fɛngɛ dɔ kɛ n ka donc a bɛ fɔ ma remaniement du gouvernement kɛra n ka Moussa Traoré fɛ parce que kɛlɛ bɛ kɛlɛ cogo Moussa Traoré a ye gouvernement sigi gouvernement kura sigila le ministre de l'intérieur Sekuli kɛra le général Sekuli kɛra ministre de l'intérieur pour que n ka récépissé min kan ka di baara min kan ka di o kana se ka sɔn o ma et le ministre donc justice confié la le colonel Sambou Soumaré donc justice confié la o la maintenant le problème c'est que anw nana ko nana ka gɛlɛya a dugusajɛ n ka ministre de l'intérieur bɔra n'o ye Sekuli ko ka récépissé bɔra de suspendre n ka taa association bɛ suspendre donc o récépissé tɛ n ka donc o y'a sɔrɔ association créé la parce que maintenant on nana ka kɛ donc précisément en bɔra o kɔnɔna na le 8 et le 9 janvier INTM ye n ka donc 48 heures de grève kɛ parce que ko olu ka sara ka yɛlɛ n ka donc à 50%. Le 18 janvier INTM le 18 janvier 1991 Sylvie marche wɛrɛ da le 19 janvier donc marche wɛrɛ tilala ka ko la an nana to la n ka un comité directeur de l'AIM ka donc o kɛra le 19 janvier an bɔra o la exactement le 21 janvier marche dɔw kɛra avec barricade mais o la an y'a fɔ ko casse technique n ka taa ma taa ɲɛ kosɛbɛ le 22 janvier Belko
Tamura n'o ye journaliste ye i tun b'a dɔn observateur la o minɛna k'a fɔ ko bɛ taa n'a ye kaso la an ye mankan kɛ n ka to dɔn o y'o bila a ma kɛ non journal Tambour a tun ye journaliste ye n ka taa dɔn Aurore la parce que journal saba de tun créé la an tun bɛ kɛlɛ la tuma min La Roue Aurore ani n ka to dɔn les Échos an bɛ fɛn o fɛn kɛ olu de b'anw dɛmɛ ka couverture kɛ n ka taa baaraw ka se ka kɛ donc o y'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo ka a créé la parce que texte tun bɛ yen ka taa a créé la GLD nana le 27 janvier donc précisément en tora ni fɛngɛ ninnu de la fo ka na se mois de janvier mois de mars la min ye kɛlɛ yɛrɛ ka donc so sigili ye donc précisément le 4 janvier marche dɔ kɛra AIM k'a demandé le ministre Boubacar Traoré n'an b'a fɔ ma le mathématicien a ka démissionner Bakar Traoré donc ala ka hinɛ la n ka taa Bakar Traoré n ka taa an y'a interpellé k'a ka démissionner an ye marche belebele kɛ an bɔra le 14 marche dɔ kɛra marche funèbre ka bɔ ENSIF la ka taa jusqu'à Lafiabugu sudɔyɔrɔ kelen alhamdulilayi sudɔyɔrɔ kelen in na pour k'a fɔ n ka taa u ka Cabral su donna yɔrɔ min ka taa u ka yira an na donc o la adama association tun b'a la CNIL tun b'a la AIM de y'a presque organisé an bɔra o la n ka taa donc maintenant INTM ye grève bolo da n ka taa 72 heures le 20 janvier avant le 19 janvier an ye réunion ba kɛ min bɛna Mali avenir Mali décision yɛrɛ ta o 19 janvier comité directeur kɛra nana o comité directeur kɔnɔ an jɛra k'a fɔ ka taa 72 heures ka taa mɔgɔw ka taa sensibilisation kɛ parce que fanga in ka taa donc o y'a sɔrɔ an ni Musa Tarawele ministre ye ɲɔgɔn ye fɔ Musa Tarawele bɔra ka discours min kɛ k'a fɔ ko bɛɛ ɲɛnabɔra a fɔra an ka taa donc ko an tɛ sɔn a ma ko an ko k'an bɛ kɛlɛ de fɛ k'an tɛ kɛlɛ dɔn ale bɛna kɛlɛ yira an na ale bɛna to an kana taa kɛlɛ la parce que an tɛ kɛlɛ dɔn donc ni kɛlɛ kɛra an ka taa donc a tɛ taa jija an na donc o kɔnɔna na an ye réunion min kɛ avec Boubacar Traoré wa an enregistré télé la o taara bɔ télé la k'a fɔ ka taa ko an bɛ fɛn o fɛn ɲini k'a bɛɛ ɲɛnabɔra donc ko kɔrɔdenw ye fɛn bɛɛ ɲini k'a ɲɛnabɔra ko kalabanciya de b'an kɔnɔ donc le 19 a ye comité directeur wele ka réunion compte rendu kɛ k'a yira k'a fɔ n ka taa donc o ye ne bɛɛ a bɛ fɛ nkalon don 83 membres du comité directeur olu intervenir k'a fɔ ka décision ta ko donc à partir du 21, il y aura marche avec barricade, Bamako marche avec casse et barricade sur l'étendue du territoire national. Donc les 5 coins de Bamako seront anw bɛ fɛngɛ fan fɛ Buyagi fan fɛ ka taa an n'olu de tun kan ka jigin dɔw bɛ bɔ Bakɔfɛla la ka na dɔw bɛ bɔ Lafiabugu ka na dɔw bɛ bɔ Kuluba ka na dɔw bɛ cɛmancɛ minɛ donc c'est ce jour que Mali avenir jouera le 21 donc ala y'a kɛ maa min sara a bɛ mɔgɔ 4 bɔ donc le 22 vendredi noir il y a an ye bilan kan il y a eu 27 personnes tuées donc Moussa Bala était notre représentant à la bourse de travail donc maintenant an ye réunion kɛ olu bɛɛ nana Ali Moudiallo le secrétaire général de l'INTM olu bɛɛ nana Bakar Karambe tous les responsables sont venus an ye su contact mɔgɔw tun bɛ opéré kɛnɛmana na donc a ye décision ta ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa bourse de travail la Musa Bala taara Umar Marko nɔfɛ a tun dogolen bɛ yɔrɔ min ka nana ye réunion nana Umar Marko dogolen a tun dogolen don n'o y'a sɔrɔ tun b'a faga an ka taa donc a ma se an k'o yɔrɔ fɔ donc a tun dogolen don ka taa donc o taara ale nɔfɛ ka na bourse de travail réunion ka kɛ décision ka ta l'INTM a décrété 48 heures de grève et donc au Kondama le 25 c'est des jeunes officiers dirigés par le lieutenant-colonel Amadou Touman Touré o ye fanga minɛ n ka donc vers 23h et quelques sufɛla la n ka taa RFI bɔra n ka taa k'a fɔ mɔgɔw wulila n ka taa ka tɛgɛrɛ fɔ n ka taa ka Bamako bɛɛ ta ce jour l'avenir de Bamako et des hommes politiques sont décidés donc maintenant ni mɔgɔw nana ka bɔ ka fɛn caman fɔ k'a kɛ i n'a fɔ anw manipulé don moi j'étais au centre n b'a camancɛ kɔnɔ j'ai été 4 ans secrétaire à l'organisation du bureau de coordination de l'AIM a foyi ma tɛmɛ anw kan nous avons décidé l'avenir du Mali l'avenir du Mali parce que ko nana ka se yɔrɔ la Musa Bala wulila ka bɔ ko comme mɔgɔw fagala ka na se nin ma on ne veut plus négocier avec Moussa Traoré, il faut faire partie du régime de Moussa Traoré. C'est comme ça que notre fanga dans la cabine et association civile yelma ka parti, association Adima yelma ka parti. En parlant donc à la conférence nationale bana une constitution adoptée en février et on va aller aux élections et Alpha sera président de la République, il sera investi le 8 juin pour Gatsika Fangata. Voici le processus à Karachumi, à Nasika Bochuamna. Aujourd'hui, nous ne regrettons pas parce que notre maquette, Amata, secteur Bella, Nakadi, Baramikera, on s'est détaillé Malida. Il y a au niveau de la santé, au niveau des routes, au niveau de l'école, Bamako Bounat Yémié, Bamako Tunté Tenagata dans le Djelbouka. De l'autre côté, Netara
Alpha Gas vous semblez de Yorome Baba ko tete mo kan de l'autre côté a trop fait la fiabu fa fait ni to la fiabu ko Baba ko tombana aw yere ka yoro ngata do djukone atuma joka ba yere folo donc voici la situation de Babako on a redynamisé on a recréé la confiance pour que Mali la sera pour que Mali ka saka ba ko na c'est un classe qui manu maman Marco on y ngali kele mo tewe lango 91 démocratie nale est-ce qu'il y a here Maliuma et un peu Dieu kokula il faut être objectif. Le 26 mars 1991, ni fanga bina, nous et Moussaka fanga, n'avait fait que dictature fanga au Bénin. Sans bisabalindu kofé, ni kiba ladje, ce qui est sûr, à Bémania. Parce que ni Mali des situations d'inconomie, ni au takou ladje. Comment il a fait Djengeni ni kerani mo masunga Djengeni ni clé au kera sababu ka jamana bla donc comme héritage ko ni ko ibe héritage ko kuma fo passif bala no e mi manya actif bala o e mi nyana maintenant jume be ni fana bi se ka fo ko tiere la o nyana jume be bi se ka fo tiere la ko ni manya mba damne mi nyana la parce que Moussa Traoré ka fanga bine tiens là mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko conférence nationale souveraine k'o boloda an bɛ taabolo jumɛn ta jamana ye barisabu an ko nin tun ka fanga ye a kelen an kɛrɛfɛmɔgɔw ye donc sisan an b'o o sira bila an bɛ jumɛn ta mɔgɔw y'a jira k'a fɔ partiw ka créer walasa bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don jamana kuma la de façon responsable. A fɔra de ma ko multipartisme intégral ka partiw créer dɔwɛrɛ ye min ye kuma ka labila mɔgɔw ye u ka se k'u hakilinaw fɔ je pense que Sherifla ninnu na u ɲɔgɔnna caman bɛ yen média wɛrɛw bɛ yen minnu créera o veine kɔnɔ ko ka mɔgɔninfinw ka droit hakɛw ko k'o bonya n y'o de fɔ n y'o de kɔnɔna la Musa ye minnu minɛ n'olu m'o droit sɔrɔ ale y'o sɔrɔ barisabu Cabral n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ regretter minnu ka saya la olu ma jugé u bɔra de fɔ k'u faga Modibo Keita hali sini a mansaw a n'a kɔw u t'a dɔn a sara cogoya min na ani mɔgɔ caman wɛrɛ hali ale yɛrɛ jɔɲɔgɔnw cɛkɔrɔw ni caman b'o la mais démocratie nalen o y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔ fanga kɔrɔ ɲɛmɔgɔ de don ani bonya ka kan sariya de b'a jira k'a fɔ a ye nin kɛ a man ɲi a nɔfɛmɔgɔw ye nin kɛ o man ɲi je pense que o ye hakilina ye min ka kan ka bonya mais n'i y'a jate minɛ k'an se nin fana la fo ka lagosi yɛrɛ se mouvement démocratique ma o fana bɛ a gestion fana bolo parce que i b'a ye k'a fɔ fanga binnen min tun kan ka kɛ sababu ye ka kɛlɛdenw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛɛ ko anw bɛ Mali ko la k'olu fara ɲɔgɔn kan an bɛ taga sira kura jumɛn kɛ i b'a ye k'a fɔ au lendemain seulement olu ma se ka bɛn ko la parce que a ye kɔrɔtogo y'a fɔ cogoya min na jɛkulu politique ba fila tun bɛ yen n'o ye Sinidi ani Adema ye mais i b'a ye k'a fɔ nin caman tun bɛ yen minnu tun ye clandestin maa minnu tun bɛ dogodogoni dogo la ka politique kɛ mais olu minnu b'o dogodogoni dogo la ka politique kɛ fanba u nana parti dɔ créer Sinidi kɔfɛ u y'a fɔ min ma parti africain pour la solidarité et la justice o yɛrɛ de tilara ka fanga sɔrɔ 92 élection fɔlɔ kɔfɛ mais i b'a ye k'a fɔ olu ye fanga sɔrɔ cogo di parce que olu ye maabɔ tɔw la fanga min binna ni bɛɛ ko ko fanga de ye fangajugu ye ni bɛɛ ko ko olu de tun ye tagasira man ɲi olu ye jamana ci olu taar'u fara o mɔgɔw kan o yefɛ mɔgɔkɔrɔw kan pourvu que dɔrɔn olu ka se ka fanga sɔrɔ donc laɲini min tun kan ka kɛ n'o ye ka tagasira kura ta i b'a ye k'a fɔ o laɲini fanga dɔgɔyara aw ye ninnu ka fanga bin ko olu tagasira man ɲi ka tila ka taa fara olu kan ka fanga wɛrɛ ɲini an ala cɛ a bɛ taga sira kura fɛ donc au lieu que Mali ko ka bila au cœur des préoccupations ɲɔgɔn fara daminɛna k'a fɔ fanga anw de bɛ fanga mara donc i b'a ye k'a fɔ o y'a faiblesse dɔ ye o faiblesse nana kɛ sababu ye ka mɔgɔw san minnu bɛ fanga la olu nana don corruption na olu nana don yuruguyurugu la olu yɛrɛ nana ɲina fanga yɛrɛ ta kun kɔ donc o kɛra gɛlɛya dɔ ye i b'a ye k'a fɔ laɲini n'o tun ye sifinw ka laɲini ye kalanko kun ladon bala ne y'a fɔ kɔrɔ togo y'a fɔ wa fana c'était un constat an nana don min na DEF résultats bɔlen k'an ka orientation affiché ne ye orienté ka taa lycée de Badla la a don an nana tableau d'affichage la
mɔgɔ saba ɲɔgɔn u sigilen bɛ u ka bɔrɔnin kan ko olu bɛ taa internat la surveillant k'u ma ko internat tɛ yan fɔlɔ dɛ u ko donc k'olu ka kalanko ma bɔ k'olu bɛ taa u ka dugu la ko parce que k'a fɔ ko a fɔra olu ye de ko n'i nana ko so dɔ bɛ État bolo yan k'olu bɛ bila yen olu bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ko parce que mɔgɔ si t'olu bolo Bamakɔ yan donc olu ni tun kan ka kɛ préoccupation ye ka kalanso gɛrɛ kalankɛlaw la olu ye retard ta fo ka na kɛ sababu ye u nana sira di maa caman ma minnu ye école ko kɛ commerce parce que an tun bɛ joli sara école ko la a cayalen ba 250 150 dɔ bɛ kɛ la création ye tuma dɔ la yɛrɛ n'aw gɛnna o kama école maître b'a fɔ k'aw ka don fenêtre fɛ ko parce que olu yɛrɛ min bɛ k'aw kalan k'olu ma sara bon u nana sira di maa caman ma minnu ye école privée dayɛlɛ école privée ma dayɛlɛ n m'a fɔ ko école privée bɛɛ man ɲi dɛ mais a caman dayɛlɛla mun kama pour que k'a kɛ commerce ye dɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que denmisɛnninw tɔgɔ bɛ se ka don kalan na cogo min na mais est ce que a kalan u b'a kɛ je pense que o kɛra filiba dɔ ye i bɛna ye k'a fɔ min tun ye n'a fɔra ko bɛɛ jɛ fanga n'o bɛ kɛ démocratie populaire ye bɛɛ b'i hakilina don a la o nana yɛlɛma parce que démocratie forme ka ca o nana yɛlɛma k'o kɛ démocratie forme wɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma démocratie censitaire i b'a ye k'a fɔ ni aw kan ka liste dilan o ye waritigiw de da bɛ don a la alors que a kun laɲini ye min ye ko démocratie populaire wari b'i bolo wari t'i bolo jamana kuma la mɔgɔ da tɛ fisaya mɔgɔ da ye tant que i ye citoyen i da bɛ don a la mais a nana b'o la parti bɛ créer militant ye jɔn ye wari bɛ min bolo ka na mɔgɔw bila kɛrɛfɛ ka na kɛ denkɛrɛfɛ fo ka na kɛ foroba nafolo bɛ ta ka taa kɛ ka parti animé o de la i b'a ye k'a fɔ olu kɛra majɛbaw ye minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔw ɲini politique la politikimɔgɔ la. dɔw y'a fɔ yɛrɛ ko ekɔlidenw k'u donna olu fana k'a kɛ. oui mais o bɛɛ bɛ fɔ mais n bɛna min f'i ɲɛna diɲɛ ko o ko ni tiɲɛni fanga bonyara a bɛ kɛ i b'a fɔ bɛɛ tun ye tiɲɛlikɛla ye mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye kɛlɛ in kɛ ne bɛ taa sibila k'u ye dɛ a sifinw na n bɛ dɔw tɔgɔ f'i ye jɔnkuna ɲagate minnu kɛra hɔrɔn ye u ma don mali kɛlɛko la k'a fɔ ko fɛn ko dɛ u ye kɛlɛ kɛ u ye jɔyɔrɔw sɔrɔ ka don CTSP la ka na jɔ jɔyɔrɔ wɛrɛw la u y'a kɛ ni hɔrɔnya ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ min ye ne yɛrɛ n'a ka hakilina caman tɛ taa fankelen fɛ ali ninnu jalo mɔgɔ min don a n'a ka ko bɛɛ il est resté sur les principes en 2012 ne ye ko bɛɛ kɛ ali ninnu jalo nɔfɛ n ko ali n ko tiɲɛna ko bɛ cogo min na an tun ye laɲiniw ni fɛnw ma bɛn sɔrɔsiw ye fanga ta a ko Mahamani un militaire sera toujours un militaire an k'a lajɛ min ma ɲa o bɛ se ka dilan cogoya min na mais an kana fɔ n'an bɛ coup d'état wɛrɛ kɛ et c'est ce qui m'a o kɛra sababu ye en 2020 mouvement min wulila ko ka IBK ka fanga bi M5 RFP ne ko non ne ti don a la mun na parce que min kɛra 2012 ne y'a ye a ma ɲɛfɔ ne ye a bɛɛ bɛna laban fɛn kelen de la maintenant question fila de bɛ poser maliyɛnw kunna est-ce que an ka segin Musa Traoré ka dictature la wa walima an ye démocratie min laɲini ni mɔgɔw nin tora la fo ka taa kɛ ka mɔgɔ dɔw jogi u n'a lujura bɛ ɲɔgɔn na dɔw n'a u ta sara dɔw n'u ta bɛ ɲɔgɔn na bi est-ce que an ka segin an kɔ k'o dilan ka ɲa min na an bɛ se ka sira kura ta parce que n bɛna min f'i ye maa minnu b'a fɔ bi k'u bɛ t'u dogo sɔrɔsi dɔw kɔfɛ ko ka politiki kɛ u bɛ k'o sɔrɔsi ninnu nɛgɛn de o sɔrɔsi ninnu kan k'a fɔ olu ye a y'a to an ka ko in labɛn ni politiki de ka di aw ye an ye sɔrɔsi de ye politiki kɛ mɔgɔ t'anw ye o n'i y'a tiɲɛna c'est parce que a ma dilan ka ɲa an sɔnn'o ma mais anw fana tɔɔrɔ tɛ politiki kɛnɛ ye an k'a dilan ka ɲa walasa élection bɛ se ka kɛ min kan ka kɛ maire ye o bɛ kɛ maire ye min kan ka kɛ député o bɛ kɛ député min kan ka kɛ président o bɛ kɛ président min kan ka kɛ ambassadeur wɛrɛ o bɛ k'o ye parce que min man ɲi o de ye k'a fɔ ni maa ye hakilina ta i bɛ t'i dɛn k'a fɔ ko non ne tigi sannen don ɛ bi Mali ye décision ba ta a san 6 ye bi k'a fɔ an b'an muruti k'an bɔ Faransi ko la an b'an muruti k'an bɔ Amérique ko la an b'an muruti ka bɔ Allemagne ko ni an b'an muruti ka bɔ Nations Unies ko la k'an ɲɛsin jamana ba fila ma n'o ye Chinois ni Russie ye o tuma minnu y'o décision ta olu sanna de ya an kana kɛ ni décision dɔ tara min tɛ arrangé e k'a fɔ o tabaga o tigi sannen don o tɛ o bi an bɛ bilan de kɛ k'a lajɛ min ma ɲa o bɛ yen bɛɛ sɔnnen don ma n balimakɛ ye santé ko fɔ o bɛɛ n'a ta bi mɔgɔ dɔw bɛ yen u kamana gannen don u bɛ sa
u bɛ balo wa u t'a dɔn parce que min ye furakɛli yɛrɛ o ka s'u ma u t'o sɔrɔ hali an ka kɛlɛkɛdenw kɛ a caman bɛ yen n'u ye gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la n ko a caman na u dɔw évacuera ka taa kɔfɛ mais bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ o dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ ka labɛn donc o ka kan ka généraliser de ne bɛ min f'i ɲɛna ne yɛrɛ bɛ bɔ Kulukoro la dernière fois n y'a fɔ hali ni bi sujet t'o ye u taara stade inauguré Kulukoro ne ko yala aw tun ka taa wari don stade la a b'a don dɔgɔtɔrɔso la parce que mɔgɔw bɛ bɔ ba kɔfɛ mɔgɔw bɛ bɔ hali Kulukoro yɛrɛ dugu kɔnɔla la min ye scanner ye a kɛyɔrɔ t'u bolo donc n bɛna min f'i ye bi ni santé kalanko n'an ma ba don la surtout kalanko n'an ma ba don la an bɛ fɛn fɛn na an bɛ fu la régime filɛ nin ye pour que a ka se ka régime dɔ bɔ ka bin a b'a kɛ de ni dɛsɛ dɔ in dɛsɛra min na a ka se ko fɛn kɛ fo ka tɛmɛ o la. ok Basida Cissé o b'a to aw ye kuma dɔ kun tigɛ kɔrɔfɔ kɔnɔna na o ye n'i ye jateminɛ kɛ démocratie nalen ni sisan cɛ san 35 jamana kɔnɔdenw tilalen don baara in kɛcogo la dɔw ko a ɲɛna dɔw ko a ma ɲɛ dɔw ko depuis politique ko n'an ka jamana yɛrɛ seginna kɔ e yɛrɛ n'a fɔra e ka kuma i k'a détaillé e yɛrɛ bolo a nali kɛra hɛrɛ de an ma wa ubiyɛn jumɛn n'u ɲɛna jumɛn n'u ma ɲɛ i t'a walawala min b'a to mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ wa. n bɛ segin a kan a nali kɛra hɛrɛ ye parce que a ye dayɛlɛliba kɛ projet o projet ɲuman b'a la juguman b'a la ni ɲuman cayara a b'a fɔ a ka ɲi ni juguman cayara a fɔ a ka man ɲi mais jamana mara kɔnɔna la segin tɛ kɛ an tɛ segin kɔ an bɛ taa ɲɛ mais fɔ an ka se ka sigi de k'a fɔ nin ko kɛra mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ mɔgɔ ko tɛ dɛ mɔgɔ ko tɛ tɔgɔ ko tɛ parce que ni 91 Musa Tarawele minɛnen jama sewara démocratie nalen conférence nationale la bɛɛ ye hakilina fɔ bɛnkan kɛra ko kan depuis 91 mouvement fo ka taa se 2020 ma bɛnkan man kɛ fɛn kan ka tɛmɛ a wagati kan mɔgɔw bɛnna bɛɛ kan maintenant a taali kɔnɔna la adamadenw ni ɲɔgɔn filiw bɔra la ninnu ye caman fɔ ne tɛna na sigi olu kan. mais i bɛ dɔw fɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ. a daminɛ min ye ko sa bɛ toli kunkolo de fɛ a daminɛ kɛra min ye ɲɛmɔgɔ minnu m'anw ɲɛ a bɛɛ tun y'an ka ekɔli karamɔgɔw n'an ka fɛnw anw b'olu de kɔ olu ma bɛn kabi fanga fɔlɔ an bɛ se 95 la farafarali kɛra o kɛra bɛɛ ɲɛna yan nɔ. a dɔn ko wagati ko wagati ni bɛn kɛra ko Alifa ka sigi n'Alifa sigira a kan ka fara ɲɔgɔn kan de aw ye mouvement démocratique aw bɛ fara ɲɔgɔn kan de k'o dɛmɛ a ka baara la ni o y'a bila ni ATT nana ta aw bɛ fara ɲɔgɔn kan de k'o dɛmɛ surtout mandat de don e bɛ san 5 kɛ i bɛ se ka san 5 wɛrɛ kɛ o san 5 wɛrɛ filanan kɛtɔ ni bɛn ma k'i la i bɛ bɔ yen donc i bɛ kɔlɔnni de tun kan ka kɛ i komi jamana minnu y'u ta reçu olu y'a kɛ cogo min karisa de sigira an jɛra k'ale sigi an b'ale dɛmɛ n'ale bɔra yen dɔwɛrɛ bɛ na an b'ale dɛmɛ farafarali kɛra gɛlɛyaba de donna u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se denmisɛnnin minnu n'u tɔgɔ o denmisɛnnin minnu dalen don olu kan olu yɛrɛ ma jabala sɔrɔ parce que normalement olu de tun kan ka AM jeunes olu de tun kan k'olu former k'u labɛn ka sira d'u ma o ma kɛ u ma baara kɛ ka labɛnni kɛ ka se k'u kɔ dilan u ka yɛlɛ parce que dutigi n'i kɔni bɛ du mara i kɛra dutigi ɲuman ye cogo o cogo n'i m'i kɔ labɛn i ka baara bɛ tiɲɛ i yɛrɛ sigilen ɲɛna a bɛ fɔ ko ka poste ka quand tu es un responsable i b'i ka min bɛ n'i nɔ la i b'o labɛn Afrique du Sud y'a kɛ Nelson Mandela y'a kɛ a tatɔ a ye ninnu labɛn ni nin bɔra yen nin bɛ na hali bi u bɛ yen mais o kɛra fiɲɛba ye. donc mouvement démocratique mɔgɔw ka baara san 35 kɔnɔna na a fiɲɛ de cayara ka tɛmɛ a ɲuman kan quoi. non n m'o fɔ fiɲɛ fɔlɔ parce que n'i ko mouvement démocratique la pratique de la démocratie au Mali o bɛ ani développement tɛ kelen ye quoi
développement fana b'a dama n'an b'a ta sur le plan politique bunakun kan jɛngɛni kɛra yen yɔrɔ la ni jɛngɛni kɛra yen aw nana ni hakilina dɔ ye jama tugura aw kɔ ka dɔw bɔ yen k'olu ka hakilina man ɲi n'a nana n'a ye baara daminɛ a b'a gɛlɛya de aw yɛrɛ hali ni sisan a bɛ bɛn de ka baara kɛ mɛ olu ye ɲɔgɔn ka baara de tiɲɛ olu ka baara de tiɲɛ mouvement démocratique olu yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ka baara tiɲɛ donc anw minnu sigilen don n'an bɛ ka tugu kɔ anw tununa normalement sisan kan ka sɔrɔ ale ni ne sisan kun b'a sɔrɔ anw bɛ ka jɛgɛ baara kɛ mɛ anw tununa depuis o yɔrɔ parce que olu yɛrɛ y'anw tila dɔw taara fɛ ATT nɔfɛ dɔw taara ɲin nɔfɛ o tɛ kojugu ye mais n'olu bɛnnen tora mɔgɔ minnu taara o nɔfɛ olu bɛnnen bɛ to mais olu ka bɛnbaliya yɛrɛ o fana hali jouera anw yɛrɛ ka relation kan parce que AM dilanna cogo min AM bɛ baara kɛ fo ka se waati dɔ la cogo min c'était extraordinaire jamana wɛrɛw tun b'u ta an ka mɔgɔw fɛ fo u ɲɛmɔgɔw tun b'u tɔgɔ da an ka ɲɛmɔgɔw la donc o baara ma ɲa a kɛra wo ye wo min mɔgɔw donna a fɛ donc n'i ko i bɛ politiki échec fɔ a échec daminɛ n'a ye de an tɛ se k'an yɛrɛ ne kɔni tɛ n yɛrɛ sɔrɔ o minɛn kɔnɔ maintenant démocratie nalen a ye ouverture min kɛ a ye jamana dayɛlɛ de siga foyi t'u la moi je suis un économiste n'i y'a daminɛ fo sini n b'a daminɛ su in na fo sini n b'a bɛɛ sur tous les secteurs bɛɛ dayɛlɛ la transport business éducation santé fɛn bɛɛ dayɛlɛ la a y'a to denmisɛnnin san 25 o ye miliyari sɔrɔ denmisɛnnin san 25 a sera ka so jɔ denmisɛnnin san 25 a y'a ka doctorat sɔrɔ dɔw ka professeur a tɛ se ka fɔ ka ban o la o ye développement binakun ni démocratie kɔni i kɔni tɛ se ka foyi k'o la min fana kɛra o yɔrɔ fiɲɛ min la o ye corruption bonyani ye bon anw fɛ yen olu jate n m'a fɔ corruption tɛ ko mais tant que développement bɛ kɛ corruption bɛ bonya mais il fallait aussi beaucoup travailler pour que o kana se ka wara o fana wara développement bɛ kɛ corruption bɛ bonya cogo di ni nafolo bonyana ni sɔrɔ bonyana nafolo bonyana corruption hakilina minnu bɛ na ni corruption ye olu bɛ bonya o mais appareil minnu bɛ o corruption fana kɛlɛ olu fana de tun kan ka bonya donc le premier programme de l'ère démocratique o programme kɔnɔ lutte contre la corruption a fɔlen da la tɛ dɛ a appareil tun kan ka sigi ka baara kɛ parce que démocrates ka kɛlɛ la kɔnɔna na u ye corruption ko kuma fɔ la donc n'i y'o fɔ n'i y'a ta comme Mamani y'a fɔ cogo min na n'i y'o fɔ i kan ka o waleya o kɛra développement kɔnɔna fɛn ye sinon développement in na n'i k'i b'a fɛ vraiment c'est a ye dayɛlɛli kɛ mɔgɔw ye clinique dayɛlɛ mɔgɔw ye fɛnw dayɛlɛ vraiment a ye dayɛlɛli kɛ hali bi an b'o ère kɔnɔ mais politiki kɔnɔna la gɛlɛya yɛrɛ de nana fo ka taa se nin ma fo ka taa se bi ma. ok parce que ninnu tɔgɔ idée e b'o partager parce que ale côté ni a ta ale y'a ta sira fila la développement sira la ko baara caman kɛra mais politique sira o kɛra échec yɛrɛ ale ka yita la. ne ka ye cogo la ne ye jateminɛ kɛ n bɛ se ka ko ta bakuru damani na jateminɛ kɛra k'a fɔ don min an tun bɛ taa démocratie la Mali dɔgɔtɔrɔso la n ka dɔgɔtɔrɔso kura de 1960 fo ka na se sisan ma dɔgɔtɔrɔso kura tun tɛ fo ka na se ATT ka nali ma dɔgɔtɔrɔso kura tun ma jɔ Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba hôpital Mali sɔrɔla ATT ka waati la démocratie ko don
hôpital Samuel Dono sur là à tete ka watla docteur démocratie ko do parce que atete est le père de la démocratie docteur so min bébé na be former ma programme ka fo ngata busu konana anga to daw la ngata donc docteur so jo centre de santé ngata maw ka saka jugu muso ngata ka jigi gratuitement war césarine dometi di akara atete ka wati ni palio mine o te frake aka démocratie konana ni jetimine ke école barakela me tout me centre de santé là où il y a à doubler la caquette donc à doubler notre fonction wolofla mon tara qu'on a pour que ça barage mais jetimine que aussi notre docteur tout man professeur tout manja docteur tout manja spécialité là barakela tout manja au domaine kono mais barakela na démocratie na ya foto ka wara santé ko la ka hakela on parce que muso tumbi ni muso tumbi na bange dinga to tumbi yele to de kan on va yoro la banque sinjela sogo on tara jusqu'à donc démocratie ka ke pharmacie tout banque c'est bella jeli est-ce que famille namboro konna na école dala nya fi tukuma damne lycée moi an wolofla lycée moi an wolofla le tout même bella jeli bi ta quartier kilo ngono il va sur lycée mais bien anga burba buta avec un lycée moi bien beromi donc namboro kono école karamogo na corruption ko kuma me fo corruption damne na sani démocratie kana parce que on ga école karamogo o dun te sara o be se ka kalo wolofla ke o te sara ke ande be ta katanga donc réalisation ke o tomate mbe sura mata o bode du o fana mbe sura o bode du ameta Sénégal katla ko tago fola ka Sénégal pour que na do mo ko nyodo o école karamogo kata gajowe kata jita ka do ma pour que na to kana ambla ngata donc atlanga be bola kata abe fami ma Gabon ani Côte d'Ivoire ngata kata parce que musa ngata yoro kala abul donc école na yelmani na kake université kura ka jomalla c'est atora akara atete ka watla démocratie kodo ni jatime que sur le plan sportif depuis comme ballon tanko depuis 1900 quand ballon tanko les infrastructures du football qu'a développé akara mouvement démocratique notre quand depuis Yaoundé 78 amateur a qualifié jusqu'à 1994 pour que ngata donc Malika s'est qualifié katla ka organisé katla ka sadu jo ngata Mali Europe ngata donc atete ka watla ka centre culturel jo Mali Europe là atete Srami là ça a été doublé Moussa Traoré Tabone ça a été doublé 15 fois ngata Srami là na Mali bela faut à un moment donné mo ko frati sekadu on frati en Kaloso Robela Côte d'Ivoire ka goudron quoi blakata Dakar ka goudron quoi blakata Guinée ka goudron quoi blakata Mauritanie ka goudron quoi blakata anye front la Europe akara mouvement démocratique konnana et me kuma radio na ambe kuma ka démocratie ko kuma me fo télévision privée na donc radio journal la aya damna la rula ka orange ka tlaka ka eko ke ka kuma wara ka di ka radio bamagan créer ka télévision privée créer pour ka sika di contrôler le problème de téléphone faut le quartier de il y aura que la cata téléphone chi maintenant plus ou moins tellement fanga daila manitel daila orange daila téléphone dura be mangata chukoni ye jangata ibseka kalange folo ngara ni jatme nantu be bora banka sika fa amena ame do rapide de kono ani ngata donc taxi ni fitin do be ngata ikur insuru le makono avec téléphone ni taxi ni bina rapide 22 morts 22 blessés tout le dollar donc ani karu soro fraud lana yoro lana barakara même des gens qui sont nés en 1989 au lieu de série de ngata ko démocratie na bushi ko ni kara démocratie parce que ils avaient 6 ans au début du Bromi, au début de défiquer. On est mis dans le mot là qui sont prêts à faire le débat. Nous on est là. Mais corruption parce que le problème en son temps, Diamana sera à photographier les économistes. Oui, sera tout le budget malien a été combien de milliards? Mali budget de la Djeli. On des directions qui donc en ce temps on a la corruption pour un vérificateur créé un créé pour la zo hakili kacha c'est comme les téléphones mobiles on va donner canal donc décodeur si les bien pour qu'on a pirater donc spécialement si civil pour qu'on a pirater baraka toujours pour qu'on a pirater mais donc je suis c'est pour qu'on a pirater corruption donc corruption on a donné mabla la $50 ni mabla la $3 les gens veulent avoir l'argent tout de suite tout ça baraque corruption maintenant au-delà maintenant corruption mais état de kanga baraque pour anga ska do on a konana concernant l'armée ndati fait do parce que ambi sécurité nationale code là ambi sécurité code là ambi maliko problème là quand on a clôturé ka bo para on a donc kangono akra mouvement démocratique de kama
n'o tun taara ka taa donc i bɛ taa génie na i bɛ taa garde nationale la o sigilen ka taa donc o bɛ dumuni dun na garde ninnu ka taa donc ba bɛ boli ka don o kan saga bɛ boli ka don o kan k'a bɛɛ clôturer ka baaraw kɛ en 1991 a tɛ tɛmɛ don min le soldat malien était payé à 7500 francs CFA. Ah bon? Le soldat malien à 91 pour que yɛlɛma ka kɛ i b'a kɔnɔ n ye baara k'a kɔnɔ san 10 ani 2 porte-parole des forces armées de sécurité donc a ko bɛɛ n bɛ se k'a bɔ mais aujourd'hui an tɛna o baara kɛ parce que Mali ko don an bɛ sécurité nationale ko de la an bɛ Mali ko de la parce que min bɛɛ nana ils sont des produits du mouvement démocratique les jeunes qui parlent aujourd'hui min bɛ critiquer ils sont tous issus ils sont des produits du mouvement démocratique ni mouvement démocratique tɛ n ka taa o tun tɛ kalan kɛ ni mouvement démocratique tɛ o tɛ kɛ militaire ye ni mouvement démocratique tɛ jamana tɛ taa ni yɔrɔ min na aujourd'hui tout ce qui se passe c'est les produits du mouvement démocratique mais a ye min fɔ gɛlɛya bɛ se ka k'a kɔnɔ mais e dama don gɛlɛya foyi la gɛlɛya a ye min fɔ n tɛna segin o kan parce que déjà n ka taa a ye min fɔ politique anw de tun kan k'a lajɛ n'an ye fanga ta an tun man kan ka tilan au lieu que an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ partout kɔnɔna na maa ɲɛnama dɔw bɛ yen ka taa donc c'est des cadres c'est des commis de l'état an n'o bɛ se ka baara kɛ mais an ye fanga ta mun de kɛ an sunkuru an terikɛ an ni mɔgɔ bɛ se ka bandiya kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'olu ta n ka ta ka na an ka donc ka baara kɛ an ye moment donné école ko la Alpha a dit un village une école mais o y'a mɔgɔ y'a kɛ tulonkɛ ye o mais Alpha tun bɛ mun nɔfɛ a ko hali n'an bɛ taa sigi yiri de kɔrɔ ka école karamɔgɔ ta an ka kalan kɛ n taalen Chine un jour que j'ai demandé ka donc au ministre de la défense chinois n ko aw sera ka développement kɛ cogo min ko école kama de olu ye développement kɛ aujourd'hui nous dans notre politique Mali kɔnɔna na an tun kan ka fɛn bɛɛ kɛ an denw ka kalan ka bɔ kɔfɛla la ka don mais o baara gouvernement de kan k'a kɛ o baara éducation de kan k'a kɛ bi la priorité des Maliens c'est ça an m'o ka na n ka taa donc pour que mɔgɔw ka sécurité kɛ n'o cɛkɔrɔba caman i b'a sɔrɔ bɛɛ sara ka ban bi a tɛ ka an m'o sababuya la bi pension fura bɛ sɔrɔ a tɛ ka an m'o sababuya la furakɛli bɛ kɛ a tɛ ka an m'o sababuya la an bɛ se ka nin kɛ bi n ka taa donc o ye n ka taa donc ala tanu de ye mais k'a fɔ ko erreur ma kɛ n y'a fɔ ko erreur ma kɛ n ye nkalon tigɛ k'a fɔ ko dɔw ma tiɲɛ a la non la démocratie c'est des mutations ça veut dire den dege taama na a bɛ taa la cogo min ka taa a bɛ taa la tan de a bɛ se ka bin n'a binna o kɔrɔ ta i bɛ den fili o a ɲuman cayara trop maintenant fili fitinin b'a la o fini ninnu de bɛ dilan parce que ni mɔgɔ y'a fɔ ka taa ko fanga i b'a gérer i hakili la ko fanga e de sago ye k'i bɛ se k'o de fɔ ko jamana binna cogo o cogo gɛlɛya kɛra jamana ma cogo o cogo ni justice y'a ka baara kɛ a ɲɛ ma ni sécurité y'a ka baara kɛ a ɲɛ ma jamana bɛ wuli ka jɔ. Ok. Ok. Parce que souvent, justice sera mɔgɔ dɔ ma b'a fɔ non a kuma ka se nin ma kuma caman bɛɛ b'i hakilina ta fɔ donc Maman Margo donc o kuma kelen b'o parce que i da don a la gɛlɛya caman dɔw ɲɛna minnu ma ɲɛ donc ale ye yɔrɔ dɔ fɔ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ développement sira la caman kɛra minnu ɲɛna i n'a fɔ dɔw ma ɲɛ mais ko politique ko yɔrɔ de kɛra échec total i n'a fɔ e fana ye o kɔrɔfɔ kun tigɛ cogo bi bi in na maliyɛnw kɔni tilalen don a ko la sabula caman min hakilila k'a fɔ ko depuis démocratie nana an ka jamana kɔni kɔnɔna vraiment an filɛ gɛlɛya o gɛlɛya la o don donc e yɛrɛ kɔni bolo démocratie nalen donc n'i ye jateminɛ kɛ nin wagatinin na n'a fɔra ko e ka malidenw fana hakilina ta e bɛ jumɛn de ɲɛna minnu ɲɛna olu de ka ca ka tɛmɛ minnu ma ɲɛ quoi. Bon, nin yɔrɔ la n bɛ hakili bɛ taa dɔnkilidala muso la Kaniba Wuli Kuyate a ye dɔnkili dɔ da qui est très important ne bolo ala ka i ni voilà a ko démocratie bɛ jamana dilan n'a faamuya kojugu o bɛ jamana ɲagami et je pense qu'an ta kɛra o de ye quoi parce que mɔgɔw nana c'est-à-dire soif de liberté tun bɛ adamadenw na min tun ye mɔgɔninfinw tun koronnen don kojugu donc a nana f'u ye ko démocratie ye yɛrɛlabila fanga de ye démocratie ye a tɔgɔ di bɛɛ b'i sago kɛ o kɛra sababu ye maa caman bɛ yen minnu nana bila u kunkolo la i m'a ye ni a wagati Musa binnen kɔfɛ n'i ye ko dɔ kɛ dɔrɔn ni ma ni mɔgɔ ko a karisa a b'a fɔ démocratie tɛ yan donc i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw ye commencé ka comportement dɔw épouser min ni laɲini tɛ kelen ye mais a gɛlɛya fanba bɔra animateurs la minnu ye farala ɲɔgɔn kan ko fanga ka yɛlɛma olu nana comportement dɔw kɛ minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔdenw caman bɛ yen k'u jigila misɛnya misali ye mun ye n'i ye a lajɛ san 5 o san 5 de kalafili tun bɛ kɛ san 5 fila bɛ yen Alpha Umaru Kunare y'o kɛ ka taa 92 la ka na se 2002 la ka taa 2002 la
ka san 10 wɛrɛ fara o kan o ma dafa o tun man ka dafa 2012 la i b'a ye k'a fɔ o interruption kɛra interruption violente ye o sɔrɔla cogo di minnu tun bolo olu kan ka fanga sɔrɔ Alpha Umaru Konare kɔfɛ ni fanga ma d'olu ma ni ATT ala ka hinɛ a la n'o seginna ka na fanga la olu caman bolo nin ko in an b'a ɲini ka tiɲɛ an b'a ɲini ka tiɲɛ o ma kɛ sigi ka fɔ ye dɛ o kɛra sira o sira bɛ se ka o ko tiɲɛ olu donn'o sira fɛ min tun ye ekɔlidenw ka jɛkulu ye n'a tun bɛ fɔ o ma IM n'o tun kan ka to yen min bɛ denmisɛnninw ka laɲiniw k'o kumaw dilan i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu nana hakili don o jɛkulu kɔnɔ fo ka taa kɛ sababu ye denmisɛnninw yɛrɛ dama u nana ɲɔgɔn bɔnɛ ɲɔgɔn ɲin na fɔ kɔsa in na a association nana ci hakilinaw tilara fila ye mais ne kɔni bolo o min kɛra o ɲɛna parce que association man ka kɛ ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ walima min kan ka kɛ sababu ye ka ekɔlidenw fara ɲɔgɔn kan o ka kɛ sababu ye ka ekɔlidenw bɔnɛ u nin na o la de b'a fɔ bi acteurs minnu n'olu bɛ balo la Konima Sidibe Madame Sikaya Sow, Ali Ndialo, Moutara Talou, Moustapha Diko, olu ni ɲɔgɔnnaw ye jɛnkuna minnu fɔ olu de kan k'a dɔn bi k'a fɔ héritage n'o ye tiɲɛ ye a bɛ labɛn wa a bɛ di de n'u y'u kɔdon ta héritage min n'a bɛ fɔ a ma ko mouvement démocratique a bɛ kɛ fɛn fulen fɛn lafulen olu kan ka mun de kɛ u kan ka min kɛ bi o de ka sɔn olu minnu tun b'u yɛrɛ wele walima n'olu minnu bɛ wele ko les acteurs en fait du mouvement démocratique les réformateurs ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu y'u kɔ ye Sise y'a fɔ o ko tiɲɛ bɛ di de k'u former quoi k'u former ani k'a yira k'a fɔ kuntilenna kun ye nin de ye mais kuntilenna in gɛlɛya caman donna la o gɛlɛya ninnu bɛ se ka dilan cogo di et bi bɛɛ bɛ kuma an bɛɛ bɛnn'o kan k'a fɔ démocratie ka échec dɔ ye corruption ye mais corruption tɛ se ka kɛlɛ jamana kɔnɔ min ye justice ye n'o ye magistrat ye n'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ma d'olu ma i b'a ye k'a fɔ a yirala de k'a fɔ fangaw kan ka fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na min ye pouvoir exécutif ye min ye pouvoir législatif ye min ye pouvoir judiciaire ye min kan ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais tellement que ko in bɛɛ balila ka don ɲɔgɔn kɔnɔ bi est ce que fɛnw fara faralen don ka bɔ ɲɔgɔn na je pense que olu fara faralen tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na donc mɔgɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ fɛn min y'a daga jɛngɛ a kun dɔ filɛ nin mais pour que a bɛ se ka dilan a kun dɔ filɛ nin et puis an bɛ gɛlɛya dɔ la a bɛ fɔ min ma ko insécurité gɛlɛya fo ka taa fɔ ko terrorisme mais n'i y'o fɛn ninnu ta k'a lajɛ mun y'olu kɛ ka fanga sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ parce que mara kɛcogo juguya o nana ni fantanya ye k'o bonya fo mɔgɔw sera ka na don denmisɛnninw na sifinw na ci tɛ minnu na minnu tolen don bajanbila la minnu kɛlen don i b'a fɔ mɔgɔ sacrifielen jamana fɛ mɔgɔ wɛrɛw nana don n'u hakili cɛ k'u su ka bila u ka jamana la o de la i b'a ye k'a fɔ labɛn minnu bɛ ka kɛ min ye k'a fɔ ka fanga don armée la ka armée labɛn tout ça c'est bien bolo an kan ka tɛgɛrɛ fɔ a la mais i b'a ye k'a fɔ pour que ka jamana basigi sɔrɔsi fanga dɔrɔn tɛ se ka jamana basigi donc Sise ye min fɔ ani Kɔrɔtogo ye min fɔ projet de développement de bɛ bila en place projet de développement ninnu bɛ réfléchi cogo di u bɛ réfléchi acteurs politiques de fɛ mener des débats politiques monter comme on appelle des initiatives de développement ka olu bila en place k'a lajɛ ani maa jumɛnw bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan pour que ka se ka an ka jamana bɔ nin dingɛ in kɔnɔ bi n'i y'a lajɛ fɛn caman fana bɛ reprocher démocratie la walima mouvement démocratique la n'an bɔra studio in kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka janw jɔ station na ko essence a tɔgɔ ye di gasoil ko gɛlɛyaw b'an kan min fana ye hakili yɛrɛ lafiyalen tɛ k'a fɔ est ce que kɛnɛmamɔgɔw ni dɔw tɛ jɛ la jamana kɔnɔ pour que ka se ka fanga dafiri i b'a ye k'a fɔ o traumatisme bɛ yen donc fo mɔgɔw bɛ siga ɲɔgɔn na hali ni i ka duloki doncogo ma ɲa a fɔ est ce que nin tɛ fɛ ka nin kɛ tan o bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ yen de i b'a ye k'a fɔ koba dɔ kɛra démocratie ye constitution min bila en place n'o kɛra février 1992 référendum kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o constitution taara ka bɔ yen outil
2020 n'o kɛra IBK ka fanga ɲɔngirilen k'a fɔ juillet 2023 constitution kura bilara bi n'an bɛ fɛ ka taga sira kura kɛ an ka débat politique bila en place minnu dalen don a la k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka politique kɛ o taga sira ye olu kana o débat politique ninnu animer pour que o constitution in o ka bila an bɛɛ sanfɛ parce que jamana bɛ danger dɔ fana la n'aw ye constitution ta a kɛra démocratie o a kɛra dictature o nin bɛɛ lajɛlen bɛ marcher ni sɛbɛn de ye ni siraw de ye donc comme an bɛɛ jɛna ka référendum kɛ ka constitution kura dɔ bila donc jamana ka boli ni o constitution sira ye mais i b'a ye k'a fɔ bi jamana tɛ ka boli n'o ye constitution bɛ yen mais a bɛ kɛrɛfɛ n'a bilara kɛrɛfɛ o ye insécurité de ye donc faisons en sorte ni min bɛ fili kɔnɔ k'a bɛ fili kɔnɔ jamana janfali sira de la o ko ka di justice ma ni min ye jamana wari dun k'a fɔ k'a y'a dun a bilara baara min na a m'a kɛ ka ɲa o ko ka di justice ma ni min fana ye ko wɛrɛ kɛ c'est à dire que justice o de ka kɛ mɔgɔw farali yɔrɔ ye ka bɔ ɲɔgɔn na mais clan ni clan kana bila ɲɔgɔn na minnu bɛ règlement de compte kɛ fo mɔgɔw bɛ siran maa caman bɛ yen bi minnu bolila ka taa kɔfɛ maa caman fana bɛ yen bi minnu dadennen don i b'a sɔrɔ dɔw taara kɔfɛ mais hakilina dɔw b'u la min bɛ se ka jamana na taa ɲɛ o mais minnu hakili sigilen tɛ walima ni garantie t'u bolo munna u bɛ to yan u bɛ boli kɛ minnu fana bɛ yan n'u bɛ siran k'u hakilinaw t'u kɔnɔ k'a fɔ n'i nana nin fɔ a bɛ fɔ n ye kumajugu fɔ a bɛ fɔ n ye fanga lagosi a bɛ fɔ u b'u hakilina t'u kɔnɔ est ce que maa kelen hakili bɛ se ka jamana jɔ o tɛ se ka kɛ o mais jama hakilina hali sɔrɔsiw kɛ u da bɛ se ka don fanga la o mais n k'o da donni fanga la o fana bɛɛ sɛbɛnw bɛ yen n'i ye sɔrɔsi ye i bɛ fɛ k'i da don politique kuma la o bɛɛ labɛnw bɛ yen donc k'o ka kɛ sariya sira fɛ pour que bɛɛ lajɛlen ka dama kɛ e sɔrɔsiw n'i bɛ fanga la sariya sira fɛ n'i y'a jɛngɛ i kan ka taa yɔrɔ min na i bɛ taa yen kɛ i civil n'i bɛ jamana marali la n'i y'a jɛngɛ sira min fɛ n'o tɛ a taga sira ye i bɛ to i bɛ bila sariya kɔrɔ kɛ mais bi i b'a ye k'a fɔ min ye animation politique ye jamana kɔnɔ o tɛ ka kɛ parce que o structure sigilen don n'o ye CNT mais o mɔgɔ minnu b'o kɔnɔ olu ye jɔn ye maa t'u dɔn u taara cogo di maa t'u dɔn alors que tacogo bɛ député la o tacogo bɛ maire la o tacogo bɛ sénateur la o nin bɛɛ sɛbɛn bɛ yen pourquoi an bɛ nin bɛɛ dilan ka nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ o bɛɛ b'a jira k'a fɔ halisa an ye démocratie min fɔ k'a dilan k'a kɛ texte ye an tɛ k'a da la k'a fɔ n'an y'a sabati a ma fɔ k'a bɛ ɲɛna dɛ n ye kalanko ta fɔ anw filɛ nin ye an fɛn fɛn bɛ tabali autour de la table an bɛɛ ye kalan kɛ ne ma da la n'an mansaw ye wari sara o mais bi an jɔnw bɛ yen k'an denw tɛ taa école publique la parce que an denw tɛ taa école publique la mun na parce que produit min bɛ bɔ école publique la an yɛrɛ b'a dɔn o produit o tɛ se ka diɲɛ mago ɲa bi donc an k'a dɔn k'a fɔ kalanko in an b'a bila au cœur de nos préoccupations pour que Togo y'a fɔ cogoya min na an ka kalandenw u bɛ se ka jo pour que an bɛ développement sira min nɔfɛ u bɛ se k'an bila ka taa o sira kan parce que voilà mais moi n bɛna ɲininkali kunkurunin dɔ k'i la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko 91 mɔgɔ dɔw de taɲana caman b'i yɛrɛ glorifier ni olu ka taɲali ye donc o ye k'a fɔ olu de tɛ ka olu kɛra sababu ye démocratie nana mais ko minɛ kɛra olu kɔ ko mɔgɔ wɛrɛw de fɛn sɔrɔ olu kan mɔgɔ wɛrɛw de kɛra nafolobatigi ye alors que olu somɔgɔw bɛ yen bi ko cogoya t'u bolo t'a dɔn donc mɔgɔw ma faamuyali sɔrɔ ne bɛ min f'i ɲɛna quoi c'est à dire n'aw farala ɲɔgɔn kan k'aw bɛ kɛlɛ dɔ kɛ hakilina dɔ kama dɔ bɛ se ka sa la dɔ bɛ se ka juguya la mais min ye kojugu ye hakilina in n'o y'o jɛngɛna tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ la hakilina in jɛngɛna ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ye kasara sɔrɔ a ko la o n gɛnna ka bɔ ekɔli la a ma kɛ yan n donna siɲɛ joli kaso la ko n ye sɔrɔsi ko o y'a sɔrɔ i ye AM secrétaire général non hali o kɔfɛ fɛn caman kɛra n na mais n bɛna min f'i ye olu tɛ ban a la o mais min man ɲi k'a fɔ an kun ko an k'a lajɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ sariya ka kɛ bɛɛ la n'o de y'an ka kɛlɛ ye o man ka bila o de la n bɛ acteurs du mouvement démocratique interpellé les réformateurs k'a fɔ kɛlɛ min kuma fɔra a man ka bila k'a fɔ kalanko a ka kɛ bɛɛ la kalan min n'i taara école publique la i kana kɛ ɲugutɔ fɛn ye i bolo bɛ da yɔrɔ min na min ye école privée kɛ a bolo ka se ka da yen o ko n'o jɛngɛna
o man ka jɛngɛ parce que o b'a yira k'a fɔ an ye idéal bila kɛrɛfɛ min ye journaliste ye n'a bɛ fɔ liberté de la presse n'i hakilina di i hakilina dili o man ka kɛ sababu ye e k'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la ko parce que e ye hakilina min di o ni bi faama hakilina tɛ kelen ye donc n'o min kɛra o b'a yira k'a fɔ idéal min taara mars 91 la o idéal jɛngɛna mais a ma fɔ ko journaliste fana kan ka waleya kɛ min b'a ka jamana ci o tɛ dɛ mais journaliste man ka siran a ka baara kɔnɔ ko parce que n'i ye nin kɛ n bɛ taa kaso la o b'a yira k'a fɔ laɲini min kɛra o laɲini o ma kɛ ko tilennen ye donc min fana ye corruption ye maa man ka bɔ maa la k'a fɔ anw ni karisa ka surun n'anw ye nin kɛ fɛn tɛ bɔ a la mais ni ninnu y'a kɛ fɛn bɛ bɔ olu ta la parce que olu ni fanga ma surun donc olu ye injustice ye jamana foyi tɛ yen min bɛ se ka développer injustice kan tant que an ma injustice kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ basigibaliya o de bɛ kɛ an talan ye wa jamana foyi tɛ développer basigibaliya kɔnɔna na wa jamana ka développer baliya n'o nana gun basigibaliya la i b'a ye k'a fɔ a bɛ mɛn tɔrɔkɔ la donc min ye bi an ka dɔn k'a fɔ idéal dɔ de taara mɔgɔw man k'a fɔ i b'a ye ne b'a ye dɔw b'a sɛbɛn u ka dɔw b'a sɛbɛn ko 26 mars man ka kɛ fête ye 26 mars tɛ fête ye o 26 mars ye commémoration de ye commémoration kɔrɔ ye mun ye nin ko dɔ de kɛra nin don mɔgɔw y'a yira k'a fɔ nin kama an banna nin ma an bɛ tasibila kɛ k'an miiri k'a fɔ dɔw ye nin kɛ sinon fête tɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ minnu sara deuxième guerre mondiale la hali Syrie minnu tun bɛ ɲɔgɔn na alimanw ni français i t'olu ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa a yira k'a fɔ ninnu sara nin kɛlɛ la mais o don olu de tun bɛ ɲɔgɔn na américains ni russiw n'o don olu caman kun kɔ donnen ɲɔgɔn na a tɔgɔ de guerre froide la donc bi an ka dɔn je m'excuse n bɛ bɔ kuma la yan k'a fɔ idéal min fixera idéal ni minnu fɔlɔ y'a daminɛ o olu y'u ta kɛ mais a man ka bila minnu bɛna olu kɔfɛ o minnu bɛna sini o a ka dɔn k'a fɔ nin sira in de taara jamana kɛ bon o de tɛ anw fɛ yan donc moi je pense que an ka o sira de développer pour que sara hali ni mɔgɔw bɛ falen mais hakilina dɔ bɛ yen jamanadenw kana b'o kan. ok basi tɛ donc Cissé n bɛ segin ma Mamadu ye yɔrɔ dɔ fɔ ko par exemple a ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ cité donc mouvement démocratique mɔgɔw la ko olu k'a ka mɔgɔw former de kura ye donc caman filila baara kɔnɔna na donc mais pour que génération kuraw kana ko ka formation k'u kun a y'i da don mɔgɔba ninnu na sa k'olu ka se ka denmisɛnninw former min b'a to sini ma ni an bɛna don a kɔnɔna na tuguni donc baara ka se ka kɛ ka ɲɛ fili min kɛra a kɔnɔna na ɲɔgɔnna kana se ka kɛ e b'o idée partager yan. bon ne hakili la ne ka kuma yɛrɛ daminɛ na mais n tɛmɛna a kɛrɛfɛ n ko wagati dɔ kɛra je sais pas a kɛra 2021 2022 Mariko ye kuma jɛngɛnen fɔ min na moi j'attendais ne kun hakili la an ka nin mɔgɔ kɔrɔw hakilimaw u ye jamana mara u bɛ caman dɔn olu bɛna fara ɲɔgɔn kan de k'a fɔ an bɛna komi anw y'a mara an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw janfa pour que k'a dɔn mun de ɲɛna mun de ma ɲa d'abord a dabɔra mun de kama olu b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan olu de hakilina mun a dabɔra mun kama o filɛ yɔrɔ minnu jɛngɛna olu yɔrɔ filɛ yɔrɔ minnu ɲɛna olu yɔrɔ filɛ maintenant sisan an kan ka labɛn kɛ ta ka labɛn kɛ ka taa nin sira kan Dieu merci hali bi c'est possible Alpha bɛ balo la Jɔnkuna bɛ balo la Aliyu Nunjalo bɛ balo la wa k'a fɔ faamakɔrɔw don dɔrɔn tɛ dɛ hakili de b'u la diɲɛ bɛɛ sɔnna o ye chance ba de ye Mali la kodɔnbaliya tɛ yen bɛnbaliya de bɛ yen bɛnbaliya de bɛ yen hali bi sisan ne yɛrɛ ka laɲini y'o ye sur ce plateau je les interpelle je les demande u ka fara ɲɔgɔn kan temps b'u bolo u ka mémorandum dɔ dilan sur les 35 ans de la démocratie u ka recommandation kɛ minnu bɛ fanga na bi k'a d'u ma parce que aujourd'hui olu bɛ exercice la mais olu ye exercice kɛ ka tɛmɛ k'a d'u ma bon an ka hakilinaw filɛ nin ye parce que olu tɛna segin fanga la tuguni olu tɛna segin tuguni mais olu de kan k'u hakilina di mɔgɔ tɛ Mali la minnu kan ka kuma
ka tɛmɛ olu kan mɔgɔ tɛ yen min kan ka sigi ka kuma ko mɔgɔ kan k'u lamɛn ka tɛmɛ o kan hali minnu bɛ fanga la mɛ fo a ka sɔn de ka sɔn k'a ka kɛlɛkɔrɔw ni fɛnw bila k'a bila k'a fɔ wagati dɔw la jamanadenw bɛɛ de tugura aw nɔfɛ fo mɔgɔ dɔw tora a la ka danaya da aw kan k'aw bila a ye jamana mara fo ka se bi la dɔw ɲɛna dɔw ma ɲa mɛ i fa ka du e wulila k'i fa ka du la a y'a dilan fo ka kɛ bɔgɔso ye e wulila k'i jɔ k'e fa ma foyi ye k'a ye bɔgɔso dɔrɔn de dilan min fa ma tɛnɛ yɛrɛ sa mɛ fɔ ninnu an ka nin cɛkɔrɔba ninnu de ka se ka nin baara kɛ sans passion sans rancune sans jugement aucun k'a fɔ nin de don bon an ye nin de sɔrɔ an ka hakilinaw kɔnɔ ka nin di jamana maracogo politiki maracogo u b'a di ninnu ma et puis u bɛ laɲini min ɲini recommandation ka recommandation ka kɛ ka d'u ma je pense que k'a d'u ma je pense que olu bɛ se ka baara k'a la ka hakilina caman sɔrɔ n'u bɛ fɛ ka bɔ n'u bɛ fɛ ka taga ɲɛ hali bi o b'u dɛmɛ kosɛbɛ sani ka taa hakilina ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ n'i y'a sɔrɔ i ka so o de ka ɲi dɛ mais fɔ olu fana de ka sɔn. bon surtout jamana faama y'a fɔ ko mois d'avril la a bɛna fɛɛrɛ dɔ kɛ pour que sigikafɔ dɔw ka se ka kɛ dugubaw bɛ se ka taa kura. ne yɛrɛ hakili la dɛ ninnu de ka o sigikafɔ olu de kan ka terme de référence ninnu bɛna recommandation min di o de bɛ k'a terme de référence ye. a dɔw de fɛ sisan mouvement démocratique mɔgɔw yɛrɛ de k'u sigi a mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen ka ko dɔw lajɛ minnu bila ka sɛbɛn bɔ a la k'a di ni faamaw ma k'u bilasira. donc ninnu bɛna hakilina min ta a ka se ka ko débat baara. ne ta mouvement démocratique yɛrɛ tɛ ninnu tɛ mouvement démocratique ninnu ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔw de ye mɔgɔkɔrɔbaw don u bɛ ko dɔn u ye ko ye u bɛ ko kalama u ni jamana caman fɛnɛ Alpha ma Union africaine mara wa a y'a mara ka ɲa hali bi mɔgɔ m'a mara ka ɲa ka tɛmɛ o kan a bɛ se a b'a dɔn wa ninnu bɛɛ bɛ ten donc olu ka hakilina o tɛ démocratie ko mouvement démocratique o ye jamana yɛrɛ de taabolo ye jamana bɛ bolo min na bi an ye fiɲɛ minnu y'a la an ye fɛn minnu ye olu de filɛ nin ye a bɛ anw dɛmɛ ka se ka départ ta depuis bɛ 20 ans na qui est jeune jusqu'à 50 ans qui est jeune il avait marqué foyi ma dilan ka bila voilà problème ne hakilina y'o de ye quoi ne b'ale ka hakilina sɔn ji la ne dɔ wɛrɛ fara o kan k'a fɔ u ka o baara kɛ ne hakili la ninnu togo fɛn na a bɛ se k'olu gɛrɛ olu bɛɛ la an bɛ se ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba ninnu bɛɛ la u ka se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn minnu kɛra u k'u to yen mais u ka jamana u taatɔ de k'u ka jamana to u denw n'u mɔdenw minnu bolo u yɛrɛ ka se k'u ka mémoire kɛ k'a di pour que minnu bɛ ka mara kɛ bi u ka se ka u fara u ka baarakɛ bolo kan an ka se ka taa. ok mun tɔgɔ e b'o idée partager. oui bon parce que le problème c'est que bi a kɛra cogo an de Bamakɔ cɛkɔrɔbaw ye sisan kɔni n'an bɛ san bi yɔrɔ la an tɛ Bamakɔ cɛkɔrɔba ye an b'a ban de kɛ n'o tɛ ne bɛ cɛkɔrɔba ayi a kɛra an ye cɛkɔrɔba k'i to denmisɛnnin Sise mun mun fɔla an ka taa ni cɛkɔrɔba ninnu ne n'olu ye baara dɔw kɛ ni hakili b'a la Bɔkari a tɔ fitɔ an ka cɛkɔrɔba min tanyana an ka Amadu Jikɔrɔni fɛ k'a fɔ an ka livre sɛbɛn tuma min na Musa Tarawele ka mɔgɔw bɔra mais an dɛsɛnna de a ma kɛ wa ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila ka na rôle partager aw bɛ nin sɛbɛn hali sini n ka taa cɛkɔrɔba ninnu ni cɛkɔrɔba kelen ani ale ni Jalo ninnu n ka taa dɔn ka kuma in bɛ ka jɔ ko bɛnbaliya bɛ non o don kɛ o don parce que le problème est que passion wɛrɛ de b'a la o c'est pour ça jateminɛ kɛ bi n ka taa cɛkɔrɔba ninnu an ni min bɛ kɛlɛ kɛ presque a bɛɛ tanyana ka ban maa min b'o cɛ la bi a tɛ ma tɛmɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 kan n'o tɛ a bɛɛ sara bɛɛ pari da an ni maa min ye kɛlɛ kɛ mouvement démocratique a bɛɛ pari da presque mɔgɔ 5 ɲɔgɔn de tora non n y'a fɔ mɔgɔ 5 ka tɛ des vrais acteurs qui sont visibles jɔn bɛ yen bi ka tɛ dɔn ale ni Jalo jɔn bɛ yen madame Kayatu Sow jɔn bɛ yen ka tɛ a cɛ ka tɛ dɔn ko o bɛ yen Bɔkari Koniba ka tɛ dɔn ko depuis san 20 ka tɛ dɔn ko o bɛ yen k'o kan ka fɛngɛ jɔn wɛrɛ bɛ yen tuguni ka tɛ des vrais acteurs Umar Mariko des vrais acteurs jɔn wɛrɛ bɛ yen ka tɛ caman taara si jeudi aujourd'hui ah non n y'a fɔ Jɔn Kunda ka tɛ dɔn ko pour moi les vrais acteurs maa min y'a baara kɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an y'a kɛ ɲɔgɔn bolo a ma kɛ ka taga an da mais ce qui est important
maa min bɛ se ka sigi ka Mali histoire sɛbɛn ka Mali hakilinaw kɛ n ka taa c'est une bonne chose mais ne ye kuma dɔ fɔ n ka taa n b'a question répondre n ka taa pour que bɛɛ k'i hakili to a la ko maa dɔw b'i profite la suw la il est là Cissé donc an bɛ marche kɛla n ka taa Cissé Sidibé n ka taa donc décédé la don min 15 ans bugu ballontan terrain kan an bɛ bolila ka taa n ka taa donc militaire nana n ka taa donc an k'an bɛ segin ka taa n ka taa marifa cira an y'a ye ka taa kisɛnin dɔ donna kɔ la dɔrɔn ka taa an nana k'a ta n ka taa k'ale y'a disi la n ka taa a y'a sɔrɔ disi ɲɛ fila bɛɛ presque a bɔlen don 83 ans a sara a satɔla n ka taa a y'a ɲɛ kɔrɔta a y'a lajɛ a ko ne ta banna a ye continuer ni kɛlɛ ye mais n'an b'o kɛlɛ kɛra ni min ma kɛlɛ kɛ i ma bɔ kabila la i ma bɔ duruba la i ma bɔ danbetigi la e ka kuma n ka taa e t'o ta anw ye kabilatigi ye ne y'o de fɔ mɔgɔ ye n'a kuma fɔra a bɛ digi o la n ko n fa ye dugutigi ye n fa ye dugutigi ye n yɛrɛ dugutigiden ye donc kabila de b'anw bolo bon n kɔrɔ dɔ wɛrɛ b'a la sa fɔlɔ sabu o ma taa fɔlɔ o bɛ yen fɔlɔ parce que hali o yɛrɛ n ka taa o tɛna sɔn ne ka taa sigi n ka taa parce que a kɛlen bɛ cogo min ne ye dugutigi ye a b'an dun donc n'i ye jateminɛ kɛ o bɛɛ kɔnɔna na pour nous kabila ko don mais en 1991 en tilalen ani Adevers la a ma kɛ wa Adevers la n ka taa tiɲɛni min kɛra saya min kɛra caman wari dira n ka taa donc ka tila ka maaw furakɛ n ka taa jusqu'à présent mais n y'a ye dɔw bɛ kuma na télé la radio la ou Facebook la non o bɛ suw ma fɛn ɲɛnabɔ bɔ suw ka wari ma sɔrɔ e tɛ fɛn kalama o y'a sɔrɔ e wolola en 89 e bɛ mun kalama a ko la i bɛ bi bɔrɔn na i tɛ fɛn kalama a ko la c'est à dire concernant le processus maa o maa ta yen na hali maa min ta yen na M5 kɛlɛ la on est en train de se battre ka ɲɛnabɔ maintenant i ye min fɔ o ni kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn ye fara kɛlɛ la n'aw donna dɔw bɛ to a la sisi la et en tant que le tora sisi la c'est pour ça dans ce combat là an b'a la carré de martyr laban su don anw de taara n ka taa suw lajigi mais an m'o bila o parce que an dalen b'a la bɛɛ bɛ sa don donc kɔnɔna na baara min bɛ kɛ la Mali ko don maaw k'a faamuya k'a fɔ adamaden ye baara o baara kɛ gɛlɛya bɛ se ka k'a kɔnɔ mais démocratie ko in n'i ye fanga o fanga ta diɲɛlatigɛ kɔnɔ fanga siya 2-3 de bɛ yen parti unique fanga sɔrɔdasi fanga démocratie fanga mais yɛlɛma kɛra k'a lajɛ yɔrɔ bɛɛ fanga min bɛ se ka mɔgɔw bɔ gɛlɛya kɔnɔ o de ye démocratie ye n'o tɛ bɛɛ b'a la burusi kɔnɔna na anw fɛ togoda la dɔw bɛ yen o tɛ se o tɔgɔsɛbɛn na o y'o kɛ maire ye n'o tɛ baara kɛra cogo ɲɛna u bolo o ye dɔw kɛ député ye baara kɛ cogo ɲɛna démocratie nana ka fanga tilan fanga dɔ ka di hali maa min ma kalan fanga dɔ ka di jamanadenw ma n'o y'u ka maire sigi ye an'u ka député sigi pour que baara in ka se ka kɛ fanga dir'o ma mais ni maire in ka taa o de bɛ dugu dilan député o de bɛ dugu dilan n'olu bɛɛ hakili sera ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na jamana tɔ bɛ to ministres ani ka donc a tɔgɔ dɛ ani comment il s'appelle ani président de bolo mais jamana wɛrɛ an ye caman ye démocratie ko la en Afrique du Sud maa min ye sɛnɛkɛla ye sɛnɛkɛ wɔɔrɔ o tigi de bɛ nommé comme ministre de l'agriculture mɔgɔ min ye éleveur ɲɛnama ye o de bɛ nommé comme ministre de l'éleveur économie la mɔgɔ min sera ka entreprise développer ka se cogoya dɔ la o b'o ta n ka taa ko c'est un bon économiste ka taa o bɛ na n'a ye jamana caman développement kɛra ten de mais n'an y'o hakilinaw ta jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais k'a miiri ka kɛ i n'a fɔ waati b'an kɔ donc maintenant dakuruɲɛ damadɔ miniti kelen ɲɔgɔnna e yɛrɛ bolo solution ye fɛn jumɛn ye a ka fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka kɛ donc san 35 in kɔfɛ 91 ani kana bila 2026 la fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ sisan nɔ ka enseignement tirer i ka kɔrɔlen ninnu na pour que sini ma sini baara kura minnu na boloda o ka se ka kɛ ɲɛta ye jamana kɔnɔdenw ma. ɲɛta ne ka hakilina na jamana tɛ se ka développer maa min ye jamana ɲɛmaa ye n'a ni maliyɛndenw ma kuma mais ne ka ye cogo la i bɛ se ka fili dɛ ne kɔni min ye an ɲɛmaa ye bi a bɛ kuluba n ka dama da la n'a ni maaw bɛ ɲɔgɔn ye la ka se ka fɛɛrɛ parce que ne de ale ye ne bɛ jigi de bi Bamako ka taa donc ça veut dire ka taa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i yɛrɛ de bɛ n ka jigin ka bɔ kuluba ka na n ka taa an bɛ sigi an bɛ kuma a compte-rendu tɛ kɛ ne ye ka taa tɛgɛrɛ fɔ ne ye a k'a daminɛ fo ka taa ban n bɛ assise min kɛra ka tɛmɛ papier o papier kɛra ka tɛmɛ n bɛ bɛɛ ta ka na jɔ salle kɔnɔ Mali maabaw ka taa k'aw bɔ yɔrɔ bɛɛ an ka sigi ka na kuma n ka taa Mali an bɛ fɛ a ka bɔ gɛlɛya la cogo di ni gɛlɛya kɛra yɔrɔ min aussi ni tiɲɛni kɛra yɔrɔ min diɲɛ de bɛ se ka wuli un exemple un jour je l'ai dit n ko tuma min na bateau attaqué la ni ne tun y'a ka conseiller n bɛ Mali armée bɛɛ mobiliser n bɛ taa n jɔ yen n ka taa donc pour que mɔgɔw k'a ye k'a fɔ n ka tɛ ko nana ni gɛlɛya kɛra école la a gɛlɛya cogo cogo i yɛrɛ bɛ wuli ka taa n tɛ to sanfɛ ka ɲininkali kɛ donc pour moi n'o kɛra
jamanadenw bɛ se ka confiance sɔrɔ ka hakilinaw di ani en même temps mɔgɔ o mɔgɔ ni b'a nommé n b'a ɲini k'a dɔn est ce que a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ jamana ye ni teri o teri tɛgɛ taara gɛlɛya kɔnɔ a bɛ kaso kɛ n yɛrɛ bɛ ka dumuni d'a ma ye fɔlɔ mun ye justice ka se k'a ka baara kɛ cogo min y'o diya de façon indépendante journalistes ka se ka kuma maaw ka se ka kuma services la baara ka se ka kɛ résultat ka ye ça veut dire que baara ka kɛ n ka tɛ bɛ mɔgɔ bila condition na donc moyens ka di maaw ma baara ka se ka kɛ n'o kɛra n hakilina tɛ jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mais fɛn foyi t'a ɲɛnabɔ ni maaw ma sigi ka kuma. ok Mamadu Mariko. oui n bɛ vraiment Sidu halisa ka tasibila kɛ tagabagaw la parce que maa caman fana bɛ yen u kɔgɔda kɛlɛ in na u tanyana bi Cɛbilen Darame b'o la ala ka hinɛ a la Sumairu Buboyi Mayiga b'o la Amadu Jikɔrɔni Tarawele olu bɛɛ b'o la dɔw yɛrɛ bɛ bana dilan kan bi mais minnu fanga bɛ se ne kɔni bolo janfa tɛ bɛnbɛnbɛn tɛ Sise y'a fɔ Ntogo y'a fɔ aw ye fɛn dɔ de dilan k'a bila gɛlɛyaw yira la gɛlɛya ninnu kɛra sababu ye fo maa caman y'aw rejeté n hakili b'a la nin wagati in na min ye ancien de l'AEM ye olu bɛ ka a ɲɔgɔnna dɔ kɛ n'o ye forum international des anciens de l'AEM ye a hakilina ka ɲi mais hakilina in u ka kɛ u ka détaché ka bɔ fanga la u ka détaché ka bɔ acteurs politiques la u ka ta de k'a fɔ anw donna ni association dɔ ye kunun école kɛlɛ la a tagabolo juguya kama a kɛra sababu ye denmisɛnnin caman lujura denmisɛnnin caman sara la fo fanga ye association in datugu o kan ka k'an bolo maloya ye mais bi an k'a lajɛ an n'u bɛ se ka réfléchir cogo di minnu bɛ école la pour que n'a sɔrɔ association in a bɛ segin ka na de wa tɔgɔ kura de bɛ da la wa mais a kana taa tagabolo jugu laban minnu n'an y'o dɔn politiki bonda kun kan bi anw tɛ denmisɛnnin ye bilen kunun n y'a fɔ ka fɔ anw tun ye école den ɲɛmɔgɔw ye parce que o si wagati y'o ye mais an caman bɛ yen minnu ye courage sɔrɔ dɔw ye parti politique créé dɔw taara don parti wɛrɛw la mais munna an tɛ réfléchir ni Mali kelen de don k'an fara ɲɔgɔn kan ka réfléchir min ye jamana ka ɲɛtaga ye min ye an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi a lajɛ kɛ n'i bɔra bi Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ kuranko gɛlɛya tajiko gɛlɛya baarako gɛlɛya insécurité ko gɛlɛya mais nin bɛɛ bɛ dɔgɔya a tɔgɔ di tɔ bɛ gɛlɛya cogo di n'an faralen tɛ ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmɔgɔw u ka bɔ maa minnu bɛ taa kulokɔrɔ kuma f'u ye k'a fɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn ye la yan fɛ u bɛ fɛ k'aw janfa de olu de ye janfakɛla fɔlɔ ye parce que maa caman bɛ yen Mali kɔnɔ bi olu dɔnnen don ni o ye o fanga kura nana cogo o cogo o moyen m'olu bolo k'u nɔrɔ o fanga kura la u ti mɔgɔ kɔrɔ u bɛ fanga de kɔ mais an sɛgɛnna o de la an k'a lajɛ bi an ka débat sincère kɛ débat politique ɲɛnamaw jamana foyi tɛ se ka développer ka constitution dɔ dilan parti politique tɔgɔ b'a kɔnɔ mais parti politique t'o jamana kɔnɔ je pense que o ye échec dɔ ye o échec kan ka corriger o échec bɛ corriger cogo di il faut mettre les acteurs politiques en avant maintenant ni sɔrɔdasi minnu bɛ fɛ ka don jeu politique la je pense que o texte fana bɛ yen sɔrɔdasiw ka texte bɛ yen jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔya texte na loi électorale bɛ yen u bɛ don a la cogo di courage ka kɛ adamadenw na an ka débat bila en place pour mener vraiment des discussions responsables Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo di parce que a tɛna se ka laban koroni muɲuni a tɛ se ka laban faut que solution ka sɔrɔ n'an ka sigi ka fɔ ok merci maman an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn voilà wagati kɔni korona donc Sise donc an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn vraiment 30 secondes non kana siran ne ta tɛ awɔ 30 secondes ne bɛ foli kɛ surtout n bɛ foli kɛ je suis très content, très heureux de les retrouver. Merci vraiment avec tous les sens que ça peut donner et les demander de travailler à ce qui est une entente autour du Mali. Merci beaucoup. Je pense que notre génération elle est transversale, elle peut parler avec tout le monde. On a besoin pas seulement de se parler, mais on a besoin de proposer quelque chose et donner à ceux qui dirigent aujourd'hui. Ça peut ouvrir beaucoup de couloirs, ça peut
a bɛ se ka nɔgɔyaba na jamana basigi hakilisigi ni fɛnw na parce que farafarali a bɛ se ka camanba b'u la donc an ye kuma minnu fɔ ka laɲini kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ye u kan ka baara minnu kɛ anw yɛrɛ fana yɛrɛ damaw ka se ka to ka ɲɔgɔn ye ka kuma pas ka ɲɔgɔn juger ou bien ka dɔ de juger mais ka fɛn fɔ fɛn min b'a to an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min na an bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na ne b'o de ɲini. Ok, merci Cissé, vraiment mi faut qu'il wale ɲuman na i wele bila i ma i nana an ka wele jaabi vraiment merci beaucoup ni ala sɔnna ma a tɛna danni ma inshallah nun tɔgɔ vraiment an b'i fɛnɛ fo k'i wale ɲuman sanga ni waati bɛɛ la n'an ye wele bila i fɛnɛ ma i fɛnɛ bɛ na vraiment an b'i fo k'i wale ɲuman ni ala sɔnna a tɛna danni ma. Merci beaucoup. Mamadu Mariko vraiment an b'i fo k'i wale ɲuman an ye wele bila i ma i fɛnɛ ma gɛlɛya don a la nana ka na jaabi vraiment n b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn b'a fɔ maa naani na min ye Solomani Kulu ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ka na dɔ fɔ an bɛ bi ta bila nka yan'an ka bila min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ foli bila maa dɔw ma nin wagati na min y'an ka sali fo Danbele ka bɔ Kacola donc Côte d'Ivoire ani Bema Sise Bouyaké donc ko olu bɛ k'an lajɛ nin wagati na donc Sam Jama Mamadu Nama Keita Jaje Sangare ani Madame Traoré Jɛnɛba Kulubali Sanankɔrɔba maire Foromuso wa min ye Boaje donc ani Man Samaseku donc vraiment an b'o fo k'o wale ɲuman dɔn nin wagati na nin bɛɛ lajɛlen Morijan Samaseku donc vraiment an b'o fo k'o wale ɲuman dɔn nin wagati na nin bɛɛ tun bɛ ka an lajɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn nin maa o maa sɔgɔlen tun don Serifula télé la nin wagati na an y'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ inshallah kari nata tuguni ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ sigi min b'a to maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na u ka jamana kunkanko kibaruya la o bɛna an bɛɛ dafalen sɔrɔ o la min ye ka fara ne ni Dawuda Traoré Bukele yɛrɛ kan nka an tɛ ɲinɛ min ye an ka direction maaw donc Ousmane Sogore donc nin wagati na an b'a fɔ ka wale ɲuman na an n'a ka administration maaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ani ka baara ɲuman o kɔnɔna na technique fana kɔnɔna na Buya Kulibali ka fɔ Mohamed Keita le maestro donc le russe donc an b'a fɔ ka wale ɲuman na ale kɛrɛfɛ Abu Jabate Abu officiel vraiment o fana ka wulikajɔ fanga bonyana min b'a to aw bɛ se ka jɛmukan in sɔrɔ bonya ni karama kɔnɔna na régie la min ye Bɔkari Traoré an b'a fana fɔ an ma ɲinɛ an ka chauffeur kɔ ɲinɛbalu min ye Seydou Diallo Yusuf Diallo ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya Lamine Traoré donc an b'o fɔ k'o wale ɲuman na gardien fana dugumana la nɔ an ma ɲinɛ o fana kɔ min ye Musa Jara k'a fara min ye Cɛkura ani garde national maaw n'u ka marifaw bi yan sanga ni waati bɛɛ la ka an garder donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo baara ɲɛna Mohamed Keita an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn dimanche prochain.